Mana barka. Abarwale. Kia ifara. Awo. Onye na. Mama ngata agli jagabo jini do. Écoutez en kia. Ne don presele ne me frata bana wato la jere la docteur sur la sa. Anga daga sa. Aha. E kita fota ni golami. Mama. Fendo be no. Iyere tabi. Me moro gu mo nyala atemi. Kia. Na miro. Fendo be iyere tabi. Me moro gu mo nyala atemi ha. Kia, ne maso go done. Ite nyama iko poena. Komi go gi bezino. Kin mata doctor so. Imana mafi. Écoutez. Awo. Ngatula. Nitaka na nini na ibanye fa yame. Awo. Kando la so. Regardez nous allez. Oh, je veux dire ça va? Abaga. Ifadu. Dugoro fando ni farinu. Ne fatra misel garita. Wala sega worka. Kujume. Ayla. Ne ko dugoro fando ni farinu. Mune fatra misel garita. Wala sega worka. Mamadi? Kuma tete meningade. Kuma. Aigwa bashite. Kia. Ibatarami. Ne batara sabali bulgo. Anna tobi ka doni miala. Yeni meko. Anna dabal de bana. Ndenja be se ga mo ke fato fene. Aiko ne ko ngalo sabali o kuma ledi. Na bulu ko mi fle na la ake. Ake ko dani. Même vie. Et de là ka sabali sunere nyela wa kuma te ka bulu bola. Ka bi ala kanda. Mamadi. Même vie. Il va fi terike. Ka ga den frake. Ninka nterige nye chi fala nyana li fasa ya ukela. O faide. Kia. Mo gura fo ti sokono. Iko ke wale mi. Ne ko gawa atra nimne melege silalai. Nta nube benwa o fe nutete. Anya nyin ala de fe. Iko ke nimne melege kala de. Mamadi. Même vie. A fi terike. Ka ga den frake. Ni ɲɔgɔn den ɲuman ba bɛ mɔgɔ min bolo a bɛ k'o to yen bana juguba in b'o la n'o ye fa ye ko o nɛn ka di o nɛn ka di n tɛ nɛndiya ye dɛ nin ye kunkolo wuli de ye a fɔ i terikɛ ye Ale n'o de basi tɛ. a tɔ kɔni tɛ kɛ ne ɲɛna. Kuma hakili dɔ ba. Kia i kɔrɔmuso wale mi. Ne kɔrɔmuso bɛ san dugu ye cɛ n tɔ n'a bɛ jigin wa ou bien n'a tɛ jigin. Kuma ni mantigɛ bila ni ma kojugu k'i la i ka fama. Tigɛ bila. Kɔrɔmuso bɛ sanfɛ. Ala ko n'o jigi ka ne sɔrɔ yan. Kelen yan. Ala aw fɛnɛ ma ne ka kuma faamuya ne tɔrɔ mun na mɔgɔw tɛ ne ka kuma faamuya. Salamu alaikum. Mamadi. Abedi. Kuma? Abedi. Baasi foyi tɛ. Baasi. Tanati la. Nye kuma dɔ le fɔli ɲɛna. Anu wulilen n kan di wa Musa Bara. An tolen sira la n ko an di tɛmɛ k'i lajɛ. Awɔ. An wale a sɔrɔ I tɛ yen nɔ nka I denmisɛnnin min ye yen nɔ ten tɔ. Kia. N teri. A kɛ Ala ye k'a k'a kira ye. I ye fɛɛrɛ kɛ I ye waliden furakɛ. Denmuso banalen y'i bolo so kɔnɔ nin ɲa ma. I ne tɛ fɛɛrɛ kɛ ka furakɛ i ka cɛ nin denmuso ɲuman nin. Bana na sugu jumɛn de bɛ ci a la? I ne t'a dɔn ko kunkololabana y'a la. Ko kunkololabana wa? Kunkololabana b'a la. Ne de den don. Ci a ka kɛnɛ n'a man kɛnɛ ne de b'o dɔn. Bana ye kisɛ kelen ye. Kisɛ 1 a tɛ den in ma. N terikɛ
Kunkolo gɛlɛya dabila. Kunkolo gɛlɛya dabila I ka den furakɛ, denmuso ɲumanba in furakɛ. An de bɔra e fɛ yen. E den ye kuma min bɔ a da, fama, a furakɛ Ala kama a b'i deli. Deli yɛrɛ de don. Kulo gɛlɛya man ɲi. Ne de b'a la k'a fɔ n ko Kiya ka kɛnɛ ka tɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen kan. Kiya man kɛnɛ sa. Depuis den fitininini, depuis a don fɔlɔ fo bi ne de den don a bɛ ne de bolo. Ne de b'a dɔn n'a ka kɛnɛ n'a man kɛnɛ. N bɛ min fɔ aw ɲɛna, walahi Kiya ka kɛnɛ aw ye. Aw fili yɔrɔ de ye nin ye. Aw bɛ la fili yɔrɔ min na o de ye nin ye ko depuis a fitinin k'a b'e bolo. A bɛ se ka bana. E hakili la k'a bɛ kuma ba minnu kɛ nin ko gansan de don a man kɛnɛ de. Ne ye aw ye sisan de. Parce que Kiya ka kumaw ka girin aw ma aw t'a faamuya de. Mamadi ne bɛna taga parce que aw filɛ nin ye ka min fɔ tan aw t'a ye o. Kunkolo gɛlɛya man ɲi. N teri sabali. Alahu akbar. N b'a f'i ɲɛna n ko den man kɛnɛ I t'a la k'a fɔ ko kunkolo gɛlɛya a y'i bolo yen nɔ. Ala ka nɔgɔya kɛ an ka taa. Ala ka nɔgɔya kɛ an ta ye dugawu kɛ. An ka madame. An bɔtɔla don ele le bara. An ko walen k'a fɔ k'an ni wa I cɛ lajɛ an y'a sɔrɔ ale fɛnɛ boli. Nka an ka ila den sɔrɔ yen nɔ ten tɔ. Kiya. I ka lɔ Kiya man kɛnɛ. Ayi ni Ala Kiya man kɛnɛ a ye fɛɛrɛ k'a ka furakɛ Kiya man kɛnɛ. Mun b'a la? Kunkololabana le y'a rɔ kunkololabana a y'a furakɛ. An b'a yɛrɛ la se ko kunkololabana b'a la. An taara e yɛrɛ ɲininkali kɛ Kiya la. A sigilen a ko anw ma k'e taara sabali bulu tigɛ ko ka dɔ tobi o la k'o min. I ni Ala cɛ. An y'a fɔ an terikɛ ye n k'a k'a furakɛ a ka Kiya in furakɛ. Aw fɛnɛ sa. I ka lɔ n ye min fɔli ɲɛna an bara kuma an terikɛ fɛ ka dɛsɛ a ma n'u ka kuma ka minɛ komi ile y'a muso ye ni wale a essaye I ka kuma fɛ nɔgɔya la sa a di furakɛ ka den furakɛ suni ka lɔ denmuso ɲumanin ni n'o banalen t'a man ɲi. A dɔn o de y'a yira aw la sisan ko parce que k'a kunkolo man kɛnɛ. Mais a ye kuma min fɔ a m'a ɲininka kuma in kɔrɔ la. Kɔrɔ wa? Kɔrɔ b'o la. Ne taara sabali kari ko k'o dɔn o kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ ye. E yɛrɛ k'a lajɛ n'i ye buna hadamaden don o don a bɛ pan ka puruti la a bɛ taa yan fɛ a bɛ segin yan fɛ a bɛ taa yan fɛ mais ka na ye dɔrɔn ko tile kelen k'o bana la k'o da ni mɔgɔ ma wuli a tɛ se ka wuli a yɛrɛ ni mɔgɔ ma dumuni kɛ a tɛ se ka fosi k'a yɛrɛ a tɛ se ka diɲɛ foyi k'a yɛrɛ fo k'a dama mɔgɔ la e yɛrɛ b'a dɔn k'o ye sabali de ye ne b'aw ɲininka o ni banabagatɔ lajɛ ma sabali di mɔgɔ ma mun de bɛna sabali di mɔgɔ ma o de kama a ko aw ma ko n taara sabali bulu kari ko ka dɔ tobi ko ka dɔ aw y'a faamuya. Awɔ an y'a faamu. Ne bɛ siran ɲɛ. A k'an bɛn. Kuma fɛn o fɛn bɔra kɛ nin ko in na walahi n'an ma nin ko nin ɲɛɲini k'a ɲɛlɔn Ala b'a ɲininka f'an ka nin ko seli I k'a lɔn Kiya bara kuma min fɔ ten tɔ n'i bɛ kuma nin ta k'a lajɛ ni Ala ye di i b'a sɔrɔ wajulu wɛrɛ kuma nin kɔfɛ. Ayi a caman yɛrɛ koyi. Ne kɔni ma dɔ wɛrɛ dɔn fɛn bɛɛ lajɛlen di fɔ fo ka ne Mamadi ɲininka nin kuma sugu la kɔfɛ ko ne ma se k'o jaabi f'i ɲɛna. Mamadi o ye kelen ye yan ne kuma ko tɛ yan a kɔni de ye min fɔ anw ye ayi an bɛ t'o ko ɲɛɲini dɛ. An kana nin ko bila ka daga kelen da la an bɛ wa sisan. Papa bɛ den in da koyi. Salam alaikum. Kuma Mamadi a bɛ di? Kɔrɔ baasi tɛ yen? I denmuso bɛ? A ye mun de kɛ? Hey a bɔra min kɔ an bɛ ɲininka o si la an ko i ma a bɛ yen nɔ le b'a wa ten. Ne ko mun de kɛra fɔlɔ kɛ a y'a ɲɛfɔ n ye o. Olu bɛɛ ye k'o bɛɛ to yen ni denmuso bɛ yen nɔ a fɔ an ɲɛna. A bɛ so kɔnɔ. Kiya an n'i ba bɛnna sisan ka sabali bulu bɔ ka dɔ tobi k'o min a la I b'a bɔra o kɔrɔ f'a ɲɛna nka an y'a fɛ ka kuma ni kɔrɔ tɔ dɔn. Ayi e tɛ se ka kuma fɔ anw ye
k'a sɔrɔ i m'a walanwalan an bɛ fɛ ka kuma in tɔ de don. Awɔ aw bɛ fɛ ka kuma jumɛn kɔrɔ ayi e ma bɔ k'a fɔ anw ye k'e kɔrɔmuso bɛ san ani dugu cɛ ko a bɛ jigin wa a tɛ jigin wa e t'o dɔn an bɛ fɛ k'o de tɔ dɔn. Awɔ ne y'o fɔ ne y'o fɔ ne kɔrɔmuso ka tin ne wula ne tɔrɔ n'a bɛ jigin yɛrɛ la wa n'a ni bɛ tɔra wa ne tɛ kɛ ala ye k'o dɔn. Kuma ele di ala tɛ tɛmɛ nin kan. Mamadi nin don dɛ. Awa ale l'o di Kiya ile bara fɔ ma tuguni ko dugukolo yɔrɔ dɔ faralen o dugukolo yɔrɔ min faralen k'ilen fa bara museli ani garita ka o yɔrɔ kala kɔrɔ jumɛn y'o fana la. ne y'o fɔ dugu fila de bɛ kɛlɛ la ne fa taara kuma olu de ɲɔgɔn cɛ ni dugu fila kɛlɛ la o kɔrɔ tɛ ko dugukolo fara la. Bon o ye tiɲɛ ye. ne y'a fɔ k'a ta misiri ni gari sa misiri sigika fɔ ye gari ye ko to ɲɔgɔn ta la ye. Ile Kiya i ma fosi fɔ ni tiɲɛ tɛ i b'a mɛn ko bɛn ka sabati o tɛ se kala fiyewu n'aw ma sigi ka fɔ ka ko to ɲɔgɔn ta la. O ye tiɲɛ ye an tɛna kuma in janya koyi komi e ko an ma k'i kɔrɔkɛ taara ni minɛ mɛlɛkɛ sira lajɛ. o kɔrɔ ye mun ye cɛ dɔ de bɛ dugu in kɔnɔ yan nɔ cɛ in tɛ sira dugu mɔgɔ si ye wa a tɛ ko to mɔgɔ ta la o kɛlen don ka kɔɲɔmuso kura dɔ de ta n kɔrɔkɛ fɛnɛ ma sun a ma siri a fɛnɛ taara ɲɛbɔ de fɛ a wulila k'a bɛ to muso in de la ye ne n'o cɛ bɛnna a ni ne mɛlɛkɛ ma bɛn. Ayi Mɔni ayi gele ni ala b'a fɔ ka se ɲami ma a tɛ tɛmɛ nin kan kosɛbɛ ne min fɔ ne ɲɛna a b'a fɔ ko ciden ko bannen tunalen ko waliju ko ma ban. ayi walayi ni waliju dɔ natɛ nin fɛ ne waliju dɔ dafalen. Kiya an bɛ kuma bɛɛ faamuya i ni ke ni baraji an bɛ taa walayi. ka se n'a ɲuman ye ala k'aw kana. Kiya isi ne ya Awɔ i ye leçon dɔ ta ba. awɔ ne ye n ka leçon ta. I y'a bɛɛ ta o ɲɛna yɛrɛ courage ta kalan na dɛ awɔ i k'i cɛsiri yɛrɛ yɛrɛ de dans les jours à venir n'i ye kalan kɛ ka ɲɛ i bɛ se ka kɛ ministre i bɛ kɛ député i bɛ se ka kɛ présidente yɛrɛ ye i y'a faamuya. Bayi Kiya o don o an ka hakili jagabɔ in ko mɔgɔ ko fɛn dɔ bɛ yen k'i ta don ko mɛ ko mɔgɔ wɛrɛ b'u mako ɲɛ a la ka tɛmɛ i yɛrɛ kan. mama o tɛ dɔwɛrɛ ye tɔgɔ de. awɔ kɛ mama i yɛrɛ tɔgɔ mɔgɔ wɛrɛ b'o wele ka tɛmɛ i yɛrɛ kan walima de. Kiya o ye tiɲɛ i ye nin kelen nin sɔrɔ i ka kuru kelen min na n'ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ n yɛrɛ fɛnɛ bɛna hakili jagabɔ dɔ fɔ i tɛna se ka min kɔrɔ sɔrɔ. An famana i t'an sirali ma dɛ an tɛ taa bɔ a la. awɔ. Salut, ça va? Oui, ça va bébé. Oui, bébé. C'est mon bon. C'est Tout fait. comme ça. C'est bien. Merci. Ça va bien? Oui, ça va. On m'habite à Selida. Non, c'est le tate. Mbola dugu kono. Donc comme poussière le sina. Malaka. Dugu kɔnɔ. Awɔ. Chérie, e yɛrɛ y'o bɛ dugu kɔnɔ. Kuma bɛɛ dugu kɔnɔ. I kɛlen don b'a fɔ ko dugu nafigi. Ko dugu nafigi wa? Awɔ. N kana dɔgɔya dɛ. Kana ne sɔn jɛya dɛ. N'i dɛsɛlen don ka ne mako ɲa. Wajibi ye n bɛ taa ɲini kɛnɛ ma kɛ. Awɔ, n'a fɔ cogo di? E ye fɛn o fɛn fɛ e sera ka mun de k'a la? Awɔ. N k'i ma n ko an ka kɔɲɔ bɛ yen. Bazin riche complet 3 an kan k'o de don. Sɔgɔmata bɛ yen. Tileganfɛta bɛ yen. Wa fasada yɛrɛ la dɔ bɛ don. Ne ka kun dilan wari e ye joli di?
Shoni bedo. Ni kan ŋa ɲɛsi da. Boloma faraw be yen. I fɛnɛ sa ni fɛn fɛn fɔlɔ i ma se ka fosi de k'a la. Ko n ka n sigi. N tɛ se ka n sigi sa. N b'a ɲini cogoya wɛrɛ la. Baasi tɛ Sirani i ka kuma mɛn. O n'a tɛ i kɔnɔ ko ne ye dabiya baba de. Han? Ne tɛ dabiya baba yɛrɛ n m'o f'i ɲɛna. N bɛ fɛn kelen f'i ye. N'i y'i kɛ ji kan ko bozo su y'a kɛ ji kan. Kilisi min b'a da n'o t'i da i bɛ kɛ ji la su ye dɛ. Baasi tɛ. Awɔ, n sɔnna. N ka kɛ jila su ye. O ka fisa kɛ. N ka tugu cɛ kɔ. Cɛ min tɛ se k'a yɛrɛ mago ɲa. Kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ta ma. Baasi tɛ. Sirani i tɛ jɔn ka kuma ye halisa. Mɔgɔ dɔ bɛ duɲa kɔnɔ. Kungo fila de b'a kelen da la. Fɔlɔ o y'a yɛrɛ nɔ ye. Mais filanan o t'a nɔ ye. Wa e kɛlen don k'i ɲu o tigi ka kungo filanan de kɔrɔ. E b'a fɛ ka mun fɔ sisan? Ne ma fɛn fɔ. Ne ye kuma kɔrɔman de f'i ye. N'i y'a kɔrɔ ɲini k'a dɔn, ayiwa, a da ka di la. N'i m'a kɔrɔ ɲini k'a dɔn fana, ne taara. Ni puedes ser. A ver, no. No te por la ley. Porque tanto la voz. Calme, mira. Saga. Oh, beh, Sumoro bi. Sì. Ivana. Sì. Sì. Sigiro be. Merci. Ni anga lagariya. Aw, ya. Abika kora de. Don. Abi ngana jam na ba. Sumoro biya. Si. Signa te gisi. Calme, mira. No, confuso. Agora clip le. Okay la de. Ivana. Don. Yera nyina fimbare kumbina. Yorore. Awo. Nyore dor lanna na boyu. Ina sebo nyana yere. Sì. Sì. Awa lagari. Ne ko ibe classe du menesa. 6e année. Okay. Ibi jija kalana de. Aba ko kan hui. Ah bon? Courage bare bala. Okay. Ale do ga classe première. Tabarkala. Dimsen kalangela ko kadne de. Ibi jija yere de. Mena kado bare ki. Ya me. Awa. Sirani. Ara na tani ka solo bena sansa. Ni solo ko me ni ngani sin dana ko. Munata. Solo kuma kacha. Kiseta ka jabala. Ayo ta dambe tuni. Afoni tinin solo ka kanu bani. Muna? A bolen abe kuma chama doron de la. Ani zana baba fo bada. Are do fo ko ne ko koroni. Ko ni sera ko don amete menanga kwani. Ko ni ma o don fana. Ami no ko. O zana yere. Ko mo do be. O kungo flare bo dala. O fole o tigi noy. O kungo flana ta noy. O wade. O kungo flana e. Ko ne kele no ko do nyin ko ne ko koroni. Ko ne maso ko korado. Ko yanga kanu bani. Interni kana jorosa. Utuna se ko kanu ba. Anga zara masa sigli fle no. Aba korofi. Ko zana masawa. Andi musore. Chokori tan. Ka foni re afi. Ni madala ke. Anga koro. Kia. Ni ko kibe dalilo. Dalilo tene ti nyama no koroi. Ko ni mu kodori. Ngo fla ba dala. Ngo folo. Ko e ala noi. Ngo flana. Ko ya ere noi. Ite nyama iko kungo fla koro fain. Neba. Kungo folo koro. Mɔgɔ dɔ ka golo de la mun ni cɛ b'o ye se foyi tɛ yen k'a yira ko golo de dali la. Awɔ o ye tiɲɛ ye. Kungo filanan don. Wa kungo filanan o tɛ fosi ye i ka t'i yɛrɛ ɲɛbɔ fɛn dɔ fɛ e yɛrɛ b'a dɔn fɛn se tɛ bi a se tɛ sini wa a sɔrɔ
togo foyi ti Sirani. Ate tɛmɛ ni kan n'i y'a faamu solo bɛ fɛ k'a fɔ ko ne ka dépense ninnu bɛɛ ye doni de ye n ye mun ɲun kun ka sɔrɔ a se tɛ ɲɛ Sirani, ni dun y'a jateminɛ a mɛ manipulé yɛrɛ sinon kuma in bɔlen don tiɲɛ fɛ dɛ. e fana wa I yɛrɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ. n y'a faamu nka bi mɔgɔya tɛ wa n'i ma mun kungo kɛ o t'i ta kɛ O fana ye tiɲɛ ye o, bi hadamadenya yɛrɛ tɔ kelen don ye. ko ma nɔgɔ dɛ Ala k'an dɛmɛ a ko la. Mais i b'a jateminɛ i b'i bɛrɛbɛn n'i yɛrɛ ka n'i kunna donni caya. ala sɔnna a ma Sirani an bɛ sira ɲini. ça va Awɔ i balimakɛ ka na taa fɔ. ayiwa K'an bɛn o la dun. baasi tɛ taa to n'i bilasira da la Problème t'a la. Kia, o la an ka taa. Lagare n'i taara fɔ n bɛ sɔrɔ Ouais, ça va? Oh, tu veux dire? Oh, yeah. Ne yɛrɛ kuma ko kunkurunin bɛ la. ma ko wa Oui, an ka fɛɛrɛ kɔni. ka fɛrɛ Awɔ. Ok. Kuma ne kɔni t'a dɔn i bɔra fɛn o fɛn fɔ denmisɛnnin ɲɛna nka n ye fɛn min de fɔli ɲɛna denmisɛnnin to yen Munna? n bɔra f'i ɲɛna le n'i ye denmisɛnnin to yen Munna? N b'a to yen munna? I kanu ma kɛ solo i k'a lɔn solo bara bɔ waati o waati k'a ye wala du kɔnɔ a ye wala denmisɛnnin de bara solo ni denmisɛnnin ye ɲɔgɔn fɛ i bɛra kɛ fɛn o fɛn fɔla a ɲɛna i sen bɔ a la ko Solo ta ye kulonkɛ de ye, ne ta ye sɛbɛn de ye, ne bɛ fɛ ka furu bi. solo k'a fɛn ɲɛna k'ale ta ye tolon de di yan i la k'o lɔn N bɛ min f'i ye, ne t'a to yen. kuma n ye min fɔli ɲɛna solo a bɛɛ ye barima kelen de ye ni solo bara bɔ muso min nɔfɛ hali n'a t'a fɛ k'a furu ile man kan tɛ k'o furu ka don i bara Nin kelen ko tɛ yan, ni m'a furu i ka sibiri sabanku la yan. N ba ale la o de ni sibiri sama ko le an di sibiri sama ko la sini bon n ye min fɔli ɲɛna n'i y'a furu la i kunkolo de ne da t'a la n terikɛ e k'i sen bɔ a la i da bɛ bɔ a kuma la a y'an ka teriya a bɛ fɛ ka dabila nin kelen kama i da bɔ a la ale la o de barisa ile mɔrɔnkolon de mɔ kunta n kana dɔgɔya dɛ i mɔrɔnkolon ni ala tɛ n kana dɔgɔya walayi n kana e dɔgɔya kuma i mɔrɔnkolon n bɛ min f'i ye manamanakan tɛ fɔ ne ye dɛ ne ka bɛra ne ko k'i ma ko n bɛ den fɛ e ka mɔgɔ de don wa n'i y'a fɛ ni fɛn ɲɛna k'i k'a to yen nɔ ko solo y'a fɛ n t'a to yen mɔrɔnkolon ale la o de n tɛ dɔgɔya dɛ a fɔra e kɛni bolo nin de awɔ hali sini kuma kana pɛrɛ u la o tuma jinɛ de b'i la wa mɛlɛkɛ de b'i la jinɛ tɛ n na mɛlɛkɛ tɛ n na nka ni pɛrɛlen kun na n di kabako da i kan ni min b'i kɔnɔ dɛ denni ko in tɛ yan n t'a to yen terikɛ an ka taa n t'a to yen Assalamu alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. Ni kabako ne di. Ko sogo na bɛɛ bɛ taa mɔti yan. tonton Mamadi. Alaikum salam. Kɛ hali Baasi foyi kana tɛ ci la. tana foyi tɛ yen. I fa wale min. A bɔra sisan sa k'a bɛna k'i k'a mankan i t'i sigi. Wa ale n'o de. Ale b'a ɲɛ sigi. A wɔɔrɔ ka jan. A ma jan kosɛbɛ i sigi sanu la a bɛ na. Awa baasi tɛ. N t'a dɔn denmisɛnnin ala maralen fewu. A di kuma i fɛ ɲɛ min ma ni ala hali i b'a kɛ fatɔ di hakili di lafiya. Ini keke ya. Mura fɔ ɲɛ min ka tɛ nin de.
ile ni ala cɛ I demra ladamu ka lamɔ ka lamara ile kelen ta tɛ bilen bɛɛ le ta nka demra kɛ ni k'a fa ma ko kelen a da fi ma ko 20 kɛ ni min fɔra den sugu la di tigɛ gosi ɲɛ kan ala de sa Amina. nka n kɛtɔ kɛla ka duwawu k'i ye fɛn 4 la o fɛn 4 ni ala ka n'i faga fiyewu n'i ma o sɔrɔ Tonton Mamadi. O fɛn ne ye jumɛn ye? ale de o di nde ala ka si d'i ma Amina rabi. barisa adamaden n'i ka si sɔrɔ dunɔrɔ tɛ la si dɔrɔn de bɛ mɔnɛ bɔ a filanan ye min di nde ala ka dɔnni d'i ma Amina rabi. barisa adamadenni i bɔra kɛ dunɔrɔtiya kɔnɔna la ko dɔnni t'i kunkolo kɔnɔ ile kunkolo di n'a fɔ barakolon ni o barakolon tile fɛn ma ti a ma ti fɛn ma ti ni ala ka dɔnni di mɔgɔ min ma dɔnni ye fɛnba di Tonton Mamadi. Ala k'i ka duwawu minɛ. amina yarabi nka ma b'an den a sabanan ye min di ala ka nafolo d'i ma Amina. I k'a lɔn den an ye dunɔrɔtiya min kɔnɔna la bi n'i kɛlen dunɔrɔtiya la fantan di an ka du in kɔnɔ k'e kɛla fantan di I tɛ se ka kɛ adamadenw bolo I bɛ ala kale ko finikolo mɔgɔ min mago b'a jɔ I la o d'i ta k'i lafili mɔgɔ min mago b'a jɔ I la o d'i ta k'i kɛ ka ala fɛnw jɔsi I k'a lɔn ni ala ka wari don d'i ma I bɔra kɛ dunɔrɔtiya ko kɛla I dan de dɔrɔn I y'a fɔ min y'a fɛ ka nin kɛ hali I ma wuli mɔgɔ wɛrɛ dina k'a k'i ye Tonton Mamadi. N y'o fɛnɛ faamuya. Nde I k'a lɔn a laban ye min di o ye den ala ye den dɔ ka ye dunɔrɔtiya la Amina. barisa adamaden I bɔra kɛ dunɔrɔtiya la ko den t'i bolo kɛ balema don dɔ de se I mago bɛ jɔ den na k'i ladon o don o y'a sɔrɔ denmisɛnnin t'i bolo min y'i ladonna n ye duwawu min kɛli ye ala kana o don se ka sɔrɔ den t'i bolo Amina. duwawu min tɛrɛ n bolo k'a k'i ye ale le tɛ Tonton Mamadi. I ka duwawu diyara n ye. Ala k'i ka duwawu minɛ. Nka ne hakili la I tilala ka duwawu 4 wɛrɛ fara a kan. N'o tɛ I ka duwawu tɛ nafa ban ye. Kiya ayila a gba kɛ n bɔra ni duwawu ba nin bɛɛ k'i ye k'an fɔ k'o tɛ nafa ba ɲɛ tuguni I bɔra o bɛɛ kɛ fu ye san nɔ kodi Tonton Mamadi. Ne m'i ka duwawu bɛɛ kɛ fu ye. Ne bolo ni ala ye duwawu 4 fɔ ni ala ma n'o d'i ma k'a sɔrɔ a ma 4 wɛrɛ fara a kan o man ɲi nɔ. ɲɛ jumɛn ma Tonton Mamadi. E yɛrɛ de m'a fɔ k'ala ka si di ne ma. n k'o fɔ kɛ Ala mana si di mɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma kɛnɛya d'i ma. Si in bɛ nafa ɲa. tiɲɛ yɛrɛ la I ka o kuma tiɲɛ la o de nafa tɛ kɛ si la E yɛrɛ de m'a fɔ k'ala ka dɔnni di mɔgɔ ma. n k'o fɔ kɛ Ala mana dɔnni di mɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma limaniya d'i ma. Ala mana dɔnni di mɔgɔ ma ka sɔrɔ a ma limaniya d'i ma. K'a fɔ o dɔnni tɛna kɛ masiba ye. masiba wa masiba ɲɛ jumɛn ma Sabula n'i ye dɔnni sɔrɔ ka sɔrɔ limaniya t'i la I bɛ kɛ tiɲɛnikɛla de. Barisa dɔnni tɛ mɔgɔ jogo falen. Limaniya dɔrɔn de bɛ mɔgɔ jogo falen ani k'i kɛ ɲumankɛla ye. awɔ denw ne k'o f'i ɲɛna hali ni ile tɛ ciden ni ala ile ye nabi ɲuman di kele Tonton Mamadi. Naamu E m'a fɔ k'ala k'an sɔn nafolo la. n k'o fɔ Ala mana nafolo d'i ma ka sɔrɔ a ma hakili ɲuman d'i ma I ka nin nafolo in baara cogo min na nafolo in yɛrɛ bɛna kɛ tɔɔrɔ I yɛrɛ ma. tɔɔrɔ kiya cogo jumɛn na ten tɔ Ne fɔ sina nafolotigi dɔw u mana nafolo sɔrɔ u tɛ hinɛ fanta la u ka nafolo bɛɛ bɛ taa don ala ko t'a la. tori ile ni ala ibara tiɲɛ fɔ fiyewu
On nafolotigi caman min yana dun kɔnɔ ala kelen bisa de k'a lɔ a tɛ hinɛ fantana wa i ka wari tigɛ ka ala ko dɛmɛ a y'a bɛɛ kɛ na manamana kɔrɔ kɛ donc hakili min y'i kun m'a dɔn hakili faso min bɛ ni ala ni m'a to ten di fa wuli na a n'a i ko k'ala ka den nɔgɔya mɔgɔ ye n k'o fɔ ala bɛna den nɔgɔya ye a k'a kɛ den barikama ye ani an kanu bɛ den mun na Kia i ka laɲini min kɛra sisan n'i fa nana i y'a fɔ a ɲɛna ko ne bɔra yan i y'a mɛn awɔ ale l'o de ne natɔ ka se ni ɲuman ye ne kɔni bɛ dugawu kɛ ala k'i sɔn den barikama la ani kanu bɛ den min na n'o tɛ a bɛ se kungo ma Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ndongo. Ko jogo di. Abaka. Ibtami. Bon, mina terika do fi yoro. An yɛrɛ bɛna taa so sisan. Agala fo yɛrɛ. O kɛra. Baasi tɛ quoi. Baasi tɛ. Ba arabiya baasi tɛ. Tabarikala. Bara bi tora ka san ko. An bɛ k'an débrouiller. Ala ka yɛrɛ ka. Ala ka laɲini se. Amina yɛrɛ. Amin. Baasi tɛ ama kɛ ten. Ala sɔnna ma. Muna ile ni ala cɛ ile yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ adamadenya la mɔgɔ mɔgɔ biri bonya i kan ka ma ka sira o ɲɛli Mamadi a b'a fɛ ne ka a bonya cogo i bɛ fɛ k'a ta k'a kun de yan o tɛ i ka lɔ i dɔgɔkɛ min filɛ tan tɔn a y'a kan k'i bonya i ye fɛn bɛɛ de kɛla sa i kana don a gasi ne delila k'a dɔgɔya ɲɛna o don n ka min f'i ɲɛna i b'a jɔ n'a ka muso ye ka kuma n b'a f'i ɲɛna muso de to yen muso ko in tɛ yan ne y'o de f'i ye n ko n t'a to yen a se bɛ n ye a dabali bɛ n bolo wari bɛ fɛn bɛɛ de kɛ wari bɛ muso furu ne m'o de f'i ye n ko diɲɛ kɔnɔ wari yɛrɛ bɛ se ka diɲɛ san ni miiri la kuma faamuya ile la hakilina bɛɛ le ko wari b'i le bolo i bɛ se ko bɛɛ nafolo yɛrɛ koyi e bɛ k'a fɔ ko a ka mɔgɔ sɛbɛya jagoya tɛ mɔgɔ sɛbɛya fantan o ka mɔgɔ sɛbɛya barika ka bon dɛ n ye min fɔli ɲɛna i n'i ka wari a bila i kunna ko balimaya ka kɔrɔ ni wari tɛ ile bɛ ka wari ta k'a bila balimaya sanfɛ ko di ile bolo ko wari ye mun fɛn ni waati kun bɛ hali balima t'i la balima a ka kɛ wari kana k'i kun wari ka k'i kun nka n ye min fɔli ɲɛna balimaya yira an y'o bɛɛ to yen nɔ ile ni ala cɛ i t'a dɔn a y'i bonya ɲɛ min ma ne y'a dɔgɔya de yan i kɔni ka min kɛ dɔgɔya le di n terikɛ ne de tɛ muso in to yen parce que fɛn min ile la kuma le fɛn di ile bolo ko wari ye se fɛn bɛɛ kɛla dugumakolo kɔ kan pewu ile ni san fɛrɛ cɛ wari tɛ se fɛn bɛɛ ni san pɛrɛn fɛnɛ cɛ maninka wari bɛ fɛn bɛɛ n y'o le fɛn na ni wari ka fɛn bɛɛ kɛ n ye jɔlen to la yɔrɔ min na n ye to yan nɔ ni ala wari tɛ fɛn bɛɛ Mamadi ile bi i girin la wari ne nɔfɛ wari ye mun di Mamadi est-ce que bɛ nafolo dɔn i tɛ nafolo dɔn nafolo saba n terikɛ nafolo ɲini i tɛ nafolo dɔn i ka lɔ nafolo garisɛgɛ le di awɔ nka n ye min fɔli ɲɛna ni mɔgɔ b'i bonya a dɔn a ye k'a b'i bonya muso ko in dɛ o de tɛ to yen ne muso ko in ka to yen o muso ko in kana to yen o n ye min fɔli ɲɛna nafolo tɛ fɛn bɛɛ dilan n terikɛ bamananw ka kuma de don a to yen t'a to yen n'i m'a to yen faso kan kunci ko wɛrɛ na k'e kɔnɔ dɛ miirila kuma faamuya parce que ile base yɔrɔ ye nafolo de ye nka ne kɔni nafolo fɛn dɔw bɛ don dɔ tɛ nafolo tɛ se olu sɔrɔ nka ne tɛ olu dɔn mais n ye min fɔli ɲɛna a kɛ ala ye i ka tugu ka tugu kɔ ka taa tugu n kɔ dɔrɔn ka tugu i kɔ dɔrɔn n bɛ fɛn yir'i kabi ala k'i da ne tɛ bɔ e kɔ bilen koyi an bɛ o tagali ko kelen an b'o de kɛ sa nin ko tɛ yan Kia, agak jauh ni ba? Ba, sesi dua dah mana sih? Cuma, boleh ba? Agak nyonya ma, andi nyonya. Kia, i kalau denmisɛnninya t'a la dɛ fɛn min bɔra hadamaden ni kamana gan
dɔnniya ko la ali n'i den i di sa tɛ ɲininka la tonton Mamadi mun ne kelen no ko kamana kan ne ni kuma le sɔsɔli la ale b'a fɔ ko duniyɔrɔ tɛ kɔnɔna la ko wari ti dɛsɛ fɛn fosi la ne ko a ma n k'o tɛ tiɲɛ di ne kɔni ne t'a dɔn wari dɛsɛla fɛn min na ne t'o fɛn sugu la nka ne kɔni k'a lɔn ala dɔrɔn de bɛ yen min tɛ dɛsɛ diɲɛ fɛn fosi la o kɔrɔ sa an bɛra ɲɔgɔn sɔsɔ an selen i ma i yɛrɛ ka faamuya la n y'a fɛ i k'a fɔ an ɲɛna fɛn jumɛn dugumakolo ko kan ko wari bɛ dɛsɛ min na Mamadi kunkolo ka gɛlɛn kojugu diɲɛ fɛn jumɛn de bɛ yen nafolo mugu bɛ dɛsɛ fɛn min na ni wari b'i kun i bɛ se ka muso furu n'a ye ni wari b'i kun hali ni ko k'i bɛ diɲɛ san i b'a san wari bɛ dɛsɛ mun na ala kama sa ayi ile kuma t'i bolo yan nɔ kuma an bɔra an ka sɔsɔli kɛ ka ban an nana kiya le bara sa ka kuma di ale ma a k'a ka hakilina d'a ma n tɛ n'i lamɛnla yan fiyewu n'i ko ten kiya an tulo b'i la ne fa o ayi n ka denmisɛnniya bɛɛ o bɛɛ la a ye danaya d'an kan o jɛnɛ fo k'a faga mais ne kɔni bolo nafaba de bɛ wari la i tulo b'a la wa wari dɛsɛ ko man ca a tɛ di a lamɛn ka ɲɛ dɛ nka jɔ a b'a fɔ sisan nɔ ko nka i k'a mɛn kɔni n ye min fɔli ɲɛna i tulo la kan k'a ɲɛ i y'a la kuma lamɛn kiya n k'a hɔn an ye wa wari mana kɛ cogo o cogo dɛsɛ ko bɛ wari la wa dɛsɛ ko ka ca yɛrɛ yɛrɛ n b'o le f'i ɲɛna i kunkolo i ka sabali kiya e ni fɔ ka da sababu jumɛn kan ne y'a fɔ mun fɛ n'i ye nafolo la ye nafolo bɛ se ka kayi sa ou bien livre mais nafolo tɛ se ka dɔɔni dɔ mɔgɔ kunkolo la dɛ la e kɛ ile ni ala wasalen fewu n b'o le f'i ɲɛna ile kunkolo ka bon ni ala di ala kɛlɛ ko bayangara kulu ka fɛn t'a kɔ ne faw ma tila nafolo bɛ se ka fura sa mais a se ka kɛnɛya di mɔgɔ ma mɔri e kɛ ile ni ala jaden faga ya wuladen na n y'o le f'i ɲɛna i toro la ka ye kuma lamɛn e kuma kɛ ile i ɲɛsin yan nɔ i ɲɛsin ka boli an ye wa ni nafolo bɛ mɔgɔ bolo i bɛ se ka muso ɲuman caman furu ma nin yɔrɔ f'i ye ma nin f'i ye k'o fɔ kɛ mais i tɛ se k'a dusukun san walasa muso ɲuman caman furulen bɛ waatigi caman de bolo muso minnu t'u fɛ a banni kɛ ayi ele ti lɔbari wula ɲɔgɔn kuma banni kiya a kɛ ala ye wuli ka t'i ka baara la n wasa kɛlɛ na ŋɔ dagabana den y'aw bolo dɛ kɛlɛ n wasalen ni ala ka ɲɔgɔn a b'a k'ale jinɛ n'a foyi t'a dɔn kuma min fɔlen k'a kɛ wuli Isela awon classe la san awon yana yɛrɛ sine ka hormone yi minɛ dɛ awɔ a kɛra hormone yɛrɛ sisan tɛna fini foyi dɔn ni mun ni ɲɔgɔnna tɛ yɔrɔ de awɔ o ka ɲi kiya yɛrɛ de o ka fisa ni diɲɛ de ya fini de i y'a mɛn mama i yɛrɛ ka ni fini y'i minɛ dɛ ya ok merci sinon ni an 8 mars fête fini n ye labɛn n bɛna t'o yɛrɛ de la sisan ka taa 8 mars la wa awɔ n'i y'a dan ne yɛrɛ ma hali kana ta munna n 8 mars dabɔra an musow de kama ni y'an musow bɛɛ ka ɲɛnajɛ de mama e yɛrɛ k'a lajɛ man ɲi musow bɛ se ka taa ɲɛnajɛ la cogo di k'a sɔrɔ u denw tɛ ka taa kalan na e yɛrɛ k'a lajɛ man ɲi ni y'a kalo joli ye mɛtiriw bɛ gɛrɛfu la kiya o kɔni o ye tiɲɛ ye ne kɔni bolo muso tɛ se ka taa ɲɛnajɛ kɛ k'a sɔrɔ u denw ka siniɲɛsigi bɛ ka don bɔgɔ la n den n'o don tiɲɛna an man kan tɛ ka fɛti kɛ k'o ko to sen na o t'a bannen ye muso minnu bɛ ka ɲɛnajɛ kɛ a caman cɛ bɛ ka sa kɔn fɛ bingannikɛlaw fɛ wa foyi tɛ bɔ a la ni dun y'a mɛn muso
a denw a n'a cɛ olu de don. N den wallahi ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ. N'a bɛ nin cogo la fɛn min e yɛrɛ ye tagali nege bɔ ne la. Ne ma la ne ka tagali bɛ bɔ bilen yɛrɛ. Kia. E ti t'i ka selifini bɔ i la ka na an ka taa an sen na tagama dɔɔni. Awɔ. Ni e ni Kia tɛ e ma ne ni jɔn bɛ baro kɛ. A fɛ baro ka di i kelen dɔrɔn de ya. Mais e yɛrɛ b'a dɔn aw taara k'aw bɛna ɲɛnafin bila ne la. Awɔ ne na Kia fana bɛna baro kɛ bi. Taa i ka selifini bɔ i ka na an ka taga. Don o don e ni Kia bɛ baro la ne bɛ temps sɔrɔ ka baroba k'a fɛ wa. E m'a faamuya sa. Ne taara na sa a bɛna ɲɛnafin bila ne la de. Denmusomani dun terimuso y'a ba de. A jugu dun t'a fa fana ye dɛ. N'i ko ten. Igalo kuma Ramadaro ko su dolu be no ati se kala ne la ko ne ke oto no kwa barsa igalo petini bra mana ko mi gatanto ni le kumi do ni ma petini kanote ya fo ma mamadi ne ko ngi ka dabla petini toy ile ni demsen ma lamara naka moron ko la ke ya lamara la de madi ko ka sabali ile mo kala te se demsen lamara la allo ay to ay kele kay fene sa même mi fie chorba ko kuma de do ko mo on fin be mishima khoro o be joli to ayere la kanono di dem mamadi ile loba ay lan kuma ne musaraka hakanedi kanyo musaraka misiga nyono to ayere joli to ayere la kanono bo musaraka kuma flata melendaka mamadi ikalo kuma korole na tuyan korote demi ay loba le nim fa fe aramade ngon ngero ya ira la le ni le ngon ngero on ne dusu kasile ikoro kabanga yele fe ota ne tesoro anu bra anu tesola o de mon fiya kecho ala mon fiya kecho le o de suno ne la mon fiya kecho to de ne man ngale din to don ni dimine le koro nya yiri le dimine koro na so ni so jale ne fene koro nyo le fene yiri la ni so jale o de che o no fam ba fo da to afrique na lo bay ile yo lo ma mi na le o duma ne ka idimi to ngona ka yele buru mamadi na lo le no de aba le dun ninka to no ninka to ya foma tu mamadi ta to mo ni ku kai male ngon ta to if service mana mana ko ko ma ko teton te hey ay anya fa ka do de mal mapa mamadi la ile bare ni aka nga musal haka kuma mi fo ne te jela no yekwa parce que aramadiaro ande fe kala le sami nyon famia ni ko kala ne la ni ra fini la ngo akomi kala na nga dumantenye ifere ya fam ko fami kala kama ile ta famu bi ta famu shini mba ile lo di ayojo ni ko mo ne kirata don wodo awde bi nyon fe wa awde tibbe na fiu don wodo bi kelela hein mais aw fura bi ne bulu si ça va do mi ga aw ba bolo de fara nyon kan ka wari taka nema wala sanga se ka duwa ka wi aw ka bo ni mala nguliya ne ra ko akla ngo mo yana makando ile ren alate mo gra foshi masega do ke anu yo fo kayle ni ala ile ga do temne ni ga do temne ay o memne to godi e bayi na me ko ni mun ke depuis andem sanama ile kayle fenasa ile ga do konte ayo ko matala ne kele ne kuma ka ala ambe ba kala la ko mande me de moron kulin silene mala ngolo dunu ne mun do ko alma mu ya jume anu lai ana loni ako ni tele ni ko fe kay lay yifille ile badar dugo almamidi abli kuna lo du mo ga misri dorate no se ma ko ni bolo ma ko abani asa o ba ira ka fo ko islam to du ko ne mana ka bisa na abo safu ikalo nyimi fula ira ali kia ga du ke anyi o me kadi ni le ka do an woni mo funa fakati mete barsa o dem sandi a hakli kan ate chorobal so mo gorobal so dala kan ngayle kay ira ifari faga o mana na to kia ga do ma sino a fana ga do ti jabi ko ya anda ko ne ka de funa tay a do ti jabi anda ne ka de tay kela ya loba do mi ko mu ko da kia kele do ka nyeba barsa ila ga do ko fsani fa moron ko nga do di tonton Mamadi namu no wan mistake do kle do ne ko ala ko Allah ba ke awu dunti kuma
I ye kuma in faamuya? Ne ma nin faamuya. Kia il est segi kuma in ka ten tɔ m'a faamu ka ɲa. Tonton Mamadi ne ko kala ka laban kɛ aw wolodenw di. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Kia kele kan doni ka an laban kɛ an yɛrɛ wolodenw olu den ye tuguni. Mamadi a kɛra ta tiɲɛ. Kele kuma ni ka jugu ni ta tiɲɛ yɛrɛ di. Ayi o tɛ se kɛlɛ o. I k'a lɔn an n'u bara maninkala i tɛ se ka den sɔrɔ kaban ko ka tila k'i mara. Ayi o tɛ se kɛlɛ. Kia i ka nin duwawu in i la duwawu bɛɛ diyalen ye nka i ka nin duwawu kelen ni Kele Ala kana nin minɛ fiyewu. O ye se kɛlɛ ɲɛ jumɛn ma i cɛkɔrɔbatɔ. An wolodenw k'anw mara. Kele ma kɛcogo foyi y'o la. Walahi n t'o kɛcogo dɔn diɲɛ kɔnɔ. Aw tɛ malankolonya in dabila wa? Aw denmuso kumana aw fɛ de. Aw t'a ɲininka k'a filɛ a b'a fɛ ka mun fɔ. O ye tiɲɛ. Ayiwa ale l'o di. O tiɲɛ. Kia ile y'a fɛ ka mun de fɔ i la duwawu in kɔnɔ? Ne faw ne bɛ fɛ ka mun fɔ ne bɛ fɛ ka duwawu de k'a ye Ala ka si dan d'aw ma. Mamadi kuma min bɛɛ fɔra yan i ye si ko kuma mɛn a la wa? Ne yɛrɛ dabali de bannen don sa o. An ye denko kuma la o ale wale si ko kuma don o kɔnɔna la. Kia ne faw n y'a mɛn ne y'a fɔ k'Ala k'aw k'aw denw den barisa i si mana kɔrɔbaya ka se yɔrɔ dɔ ma i bɛ segin denmisɛnninya la o wagati la i denw de bɛ k'i ladonbaga ye wa olu de bɛ k'i marabaga ye u tɛ sɔn k'i to yen bilen i ka kuma bɛɛ fɔ u tɛ sɔn k'i to i ka taa yɔrɔ bɛɛ la wa hali u tɛ sɔn k'i to yen bilen i ka dumuni bɛɛ kɛ n'o wagati kɔni sera i bɛ segin ka k'u den kɔrɔ sababuya la. Kuma Ibrahima kɔni. Ayi Mamadi nin ye kutubu zamani nin ye waliju dafalen de. Nin ye waliju kuma ye dɛ. N teri denso min b'i bolo ten tɔ n b'a lɔn nka n ye min ɲinili fɛ Ala wɛrɛ den min d'i ma den gansan tɛ. Alahu kibaru. Mamadi n ko i k'a ɲininka o. Ile ayi n'a kɔni ma to ten nin cogo in na ten a laban fa di wuli mɔɔ la yan nɔ. Nene dogania. Kan jumɛn bi? Kan foyi se. Okay. Dɔɔni. I ni famasa. Walayi. A bɛ kɛ tan. A tɛ kɛ tan. I ye n bila o. O kɛra koyi. Kana to k'an bila sa. N y'a mɛn n t'i bila. Bi sɔgɔmada in na n taara tugun min sɔrɔ yen nɔ. Sɔgɔmada in na yɛrɛ. Sɔgɔmada in na kɔrɔ min sɔrɔ yen nɔ nka n taara i ka kabakoden de sɔrɔ yen nɔ. Kia. Awɔ. A ye mun f'i ye? Kia ça va? Ça va. I b'a dɔn? A bɔra. Ka bɔ wa? Awɔ. Ne tun y'a fɔ a ye n ko 8h bɛ n sɔrɔ yan. Tanti 10h dun de bɛ yan ne. Awɔ nka o bɛɛ n'a ta a tun ka kan n kɔnɔ. Tanti ye tiɲɛ fɔ nka maasɛbɛya taamasiyɛn de ye lawuli dafa ye. Rendez-vous dun ye layidu de ye. N'i y'a lajɛ mɔgɔ min tɛ ekɔli la retard la ani mɔgɔ min tɛ taa fiyewu fiyewu n'i y'olu ka tiɲɛ nɔ lajɛ hali n'u tɛ kelen ye mɛ u ka surun ɲɔgɔn na. N denmuso i ye tiɲɛ fɔ nka bi kɔ n tɛna to retard la. Walayi den ye nin nege ka ne jaabi. Kia bɛ kuma fɔ min ka jugu ni nin bɛɛ ye. Ne dɔgɔnin an b'a kɛ ten o la k'an bɛɛ siɲɛ n'i bɛna dɔrɔn i b'i sara na min ɲɛ si. Sirani. Ça va? Ça va. Alors ça. Sirani. A kɛra fama yɛrɛ. O kɛra. A mɛnna ɲɔgɔn munumunu na dɛ. Munumunu wa? Oui. E kɔni ma dɔn fɔlenkɔrɔ tɔgɔ o ye dalamaga de. Cogo di ta? Ne de ko i ma a bɛ kalo joli joli bɔ. Ne ko i ma n ko n bɛ fɛ k'i furu
bon ne dun t'i fɛ kulonkɛ la kulonkɛkɛlaw bɛ yen dɛ mais ne de tɛ i diyara ne ye furu bolo de ma i m'i da don da la hali ma kala don i ɲin na ka bɛn n'a ye mɔgɔya dun t'o ye i y'a faamuya. n y'a faamu n'i ka kuma mɛn nka ni n k'i ma ko ne siralen tɛ furu ɲɛ bibi in na ne nkalon tigɛ sani i ka don furu la a kumakan duman caman bɛ f'i ye nka n'i donna a kɔnɔ i bɛ ko wɛrɛ y'i ɲɛ la mun ni fɔlen tɛ kelen. o ye tiɲɛ o cɛw de bɛ yen o tɛ ne ye i ɲɛ bɛ ne la cogo min na ne bɛ ten de n'i sera ne fɛ yen ni min ma fara i kan o tɛ bɔ i la o kɔni ne kun ka di ne ye k'i ye n ka so. Écoutez. Ayi o sika kɔni b'i la. Aw bɛɛ de nɛn ka di nka n y'a mɛn n bɛna miiri o mɛ miiri ka jaabi jɔnjɔn d'i ma tile filanin na. I bɛ nin miiri ne kɔni b'a dɔn miiri in kɔni kɔnɔ ayi nin y'a ɲɛ ne ye nin kɔni nin y'a bɛɛ ɲɛ ne ye i b'i miiri. Ni Ala sɔnna ma i b'i miiri. n bɛ miiri. K'an bɛn o la kɔfɛ. Awɔ k'an bɛn. Ala k'an kan bɛn. Awɔ. K'a b'i miiri. Ça va? Ça va. Somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Si. Kow ka ɲi. A ka fisa. I ni fama sa. O kɛra. Sirani a kɛra fama yɛrɛ. I bɛ yen. Ne. K'an bila tan. non, e de ne bila. Ok, ni ko ten tɔ. Nka ne yɛrɛ tun t'a dɔn e fɛ yen. E ne fɛ yen yan? Awɔ. Nin dun ye ne bɔtɔ ye wa ne sɛnɛ ka teli dɔɔnin fana. Ne dun bɛ fɛ ka taa kuma dɔ f'i ye. Ok, n'i ko tɛ problème t'a la. A fɔ n b'i lamɛn. Bila ka suma tere ka jugu. Soloko de don. Ne kɔni b'a dɔn ko soloko don sa. Sirani. A n'a kɔnɔ k'o tɛ yan. I bɛ solo cousin dɔn. Kuma kɛ. N bɛ kuma dɔ très bien. N ko ne cɛ terikɛ de ye kuma ye. Ani Mamadu bɛ to ka taa baro la ne cɛ fɛ yen. D'accord. Kuma dɛ. O de ko k'a bɛna woro bɔ ne la. I hakili bɛ ne ni Solo ka kɛlɛ la. N hakili b'a la f'i y'a kuma ɲɛfɔ n ɲɛna. Ne ni Solo ka kɛlɛ kɛlen fo ne kun ka tila n k'a ko bɛɛ banna. O waati kuma de fɛnɛ nana n'a ka worobo kuma ye. I dun b'a dɔn furuko ka gɛlɛn. Ne kɔni m'a labila. Wa ne fɛnɛ ma kan jɔlen f'a ye. Sisan ne ni Solo ka kɛlɛ bannen filɛ. Solo de nana. Ne t'a dɔn min kɛ. Sirani bɛ min f'i ye. N'i kɔni y'a dan ne ma. I kan di Solo ma. Solo ma. O kɔni kun ye ne hakilina ye. E ti Solo dɔn. Solo ka sariya ka gɛlɛn. O ye gɛlɛya dɔ ye. Solo ka ko ma nɔgɔn. Wa de mara ka d'a ye. Solo ka mara ko ye kabako ye. Sirani n'a ka kuma kelen f'i ye. N'i y'a da mara i ma. Ne bolo don Solo ka furu la. N ma tubabula fɔ mais an fɛ yen farafinna yan. Ala yɛrɛ de ye muso da mara kama. Muso depuis n'i wolola don min na fo ka i kɔrɔbaya ka t'i furu. Wa i bɛna furu cɛ ma hali n'o cɛ sara i bɛ to o mara kelen kɔnɔna la. Muso yɛrɛ de dara mara kama wa an bɛ sa o mara kelen in fɛnɛ la. Ni kabako ye dɛ. Depuis fitini bangebaaw k'i mara. I furulen i cɛ k'i mara. N bɛ sɔn o ma. I cɛ salen jɔn b'i mara tuguni. E bɛ ka ɲinɛ i denw kɔ wa? Yɔrɔ e musokɔrɔba kɔni tɛ se ka taa kolankolon kɛ k'i denw b'u sigi k'i lajɛ ka sɔrɔ k'u ma fosi f'i ɲɛna o tɛ se ka kɛ o. Donc ala o ka gɛlɛn. D'accord. Merci bien. O de kun de don. Voilà. Donc k'an bɛn komi i b'i yɛrɛ sɛnɛ ka teli. K'an bɛn o la. Ka se ni ɲuman ye. Mana cai? Cai, terke. Terke. Wallahi, mana? Aku main apa lah? Nyat memang. Allah, serani ni. Serani mau kali di mana? Ilo ba, kaya la nyat memang. Nyafonya nak kaya. Allah tangan dia. Mau muda pemain Fendi awal lah keselet kita. Ona na bigi tege dia kaufu. Nwa ma ngumba fe. Kafu. Aklara ki kanto mo. Kabi miri.
O to ko nyele ya. Wallahi de go. Ni so ka di chom na bi. Eke. Kuma. Mri nyai. Awo. Agora fina dron ko ya ni hakli na mirila. O doni. Go. Wallahi nganya mi fole nyana. Ile kele ngala ni mi krosi. Musoko di fauli la. Abra fina le ka ya hakli na munumunu la. Ile yo be donati. Aho. Kele na ko ka di fe di fuka. O don woni di takama ku ngolo. E be bolo kan takama keke. Nanga kele anyen belo. Na ka ka ti fe do. La ilaha illallah shinna muhammad rasul. Man ngay baro yin yangudi. Abbe ala che yin yangudi. Ne. Aho. Muno. Man nga ante che ra rafia. Na ko ka tene fe che ma dungu ba kala ma ki kasange sanga yala na ya. Parce que eta tire jugudi. Mina kuma kele fi. Kamene ni ndo mbe. Ale de chokoroba ko ama. Ko kana duga sogodu. Ko ni duga sogodu ka bi dem sen ta jige. Anana duga ira chokoroba la. Ko chokoroba ko nte duga ya. Ko ne ba sogodu. Aduna ni duga ya sogono ka duga bla ka chef ka chef sogodu. Aye chef to bi ka mo wati ma ni sogodu bora kenema. Kana ira chokoroba la bi ki siki ka du. Wati ngera to la da jingera. Chokoroba ko lu afwa e kuna duga sogodu. Ka dabe jenge ako chokoroba mo ko duga songo ba le da jenge de ko chokoroba ira de ale da jenge wa da o da nyoni miri la kuma be famna sanno nga ye kuma mi mrantor la kuma bela ko ne nkasange sana ka yala ne ntarge ni muso ngoni ibama de ni be fa fenge jiya kono okay ni muso ngo ka tu de para pa kuma ilo ba nyemi fena ni saya yi matole ne ma abra cho anya keto mo wa nyangodi awo ile vera nyangole na mi vient te tiara rafia ila tia atu ibura no mo ti la tia ite muso so le du ne ti muso awo la ilaha illallah muhammad rasulullah e kamare awo nete ko de deni ilo ba sa falendo abe ya e kon ila kuma ente wa atu ko na sanfra ali ba ne ele ni ne jobo nya ko ka ya bolo maso sa nyama aya do min chen ana ko ngam be mi ma ne mi fie ibamba de boy tasoro ala ye no ya manga igi ya ga lo fami dumanye nga aga fole ko man nga na la kasake yalala o ya soro kram ko ka bro duguma iga la ide ari nyinki buga ide nyini romina ni sanfra ya fara jahanama romima ko habu fo ni wale soro no sne du rote gonte ninki gosi ibona ekele ni ya ila ya fara na ko bole ba la tagala de ilo ba muy kono tati la moron kula la kanake ka fri moron kanake ile nyakla ni ya sabali ilo ba muy kono fambe na yile war kana jigna ni kan jigna ni fuga nto san kan ni jigna Kia ikele ne sile ya awa wa ifalum abora abole awa wa iba wale ni adajuni kana awale lodi itisi awa pasi ikele ne luma ya awa ikalo ikeri la ko wati dola ma ko lu ka shaira ma edida hakia ne era yoro minate ni ngon ko no filente duni ko la mra wiya fo duni ga gele nyami ma ni ala di ala kale ko zone da fasa adina fa gele ko ni brake sanjile ka bom mali kelenga gele mi anga so na mi ni ga wulu ko sarala ni ala tata mamadi dugu nyira geria o ayre ni noy kia nyaj memati ni segi anya fandi gbalen ke tonton mamadi ni ngoko dugu geria ayre noy anga dugu geria te fuyi nyangi baliako kele kia anya kanga dugu gelia ko kuma fo ile aka ngo nyangi balia nyangi balia di seke dugu gelia nyaj mema ni ngo nyangi balia do mogo mbiga faso wadu naso nukume nyangi afo dok te bo
faso waduna Kia Ibra min fo Ibra tuyen gbere yɛrɛ de fɔ ten to wota banire bagama fina nga jamna ifien badori Kia Ibra tuyen yɛrɛ de fɔ ten kama sɔrɔ jamana min kɔnɔna la mɔgɔ damadɔ ni di fara ɲɔgɔn kan ka jamakulu ni yɔrɔ ta k'o dun tɛ fosi tɛ bɔ a rɔ o le an na jamana gɛlɛya dɔ ye nka le bɔra kuma min fɔlɛ a bɛɛ lajɛlen ye munumunu na ka n'a yɛrɛ sɔrɔ o yɔrɔ de la n'o ye ɲanginibaliya de n'a k'a sɔrɔla mɔgɔ minnu tun di fantanw ni yɔrɔ ta k'a dun ani mɔgɔ minnu di fantanw tɔɲɔ ni olu tun di ɲangi an ka jamana nin kɔnɔ i n'a fɔ a digɛ jamana wɛrɛw ka ɲami ma a tun tɛ dabila nka n'o tɛ kɛla an ka jamana gɛlɛya ye bananya jumɛn ma k'an to ɲɔgɔn tɔɲɔ na Ngera ka fanga da fikitendo e don nafa jumɛn sinema o ye bitaye ayi ale o kun ye kunun ta ye e don nafa foyi tɛ sinema o mun ne kɛra sabu ka da kan mɔgɔ min bɛ ɲuman f'i ye ka tila ka juguman f'i kɔfɛ ni ne ka kan n'olu ye ne ye mun ɲuman f'i ɲɛna ne ye mun juguman f'i kɔfɛ e b'o dɔn ka tɛmɛ ne kan nka sunɔgɔbagatɔ la kunun ka di ni kalabanci ye kuma jeliw in mana kuma y'an sɔrɔ ne yɛrɛ bolo n ko hɔrɔnya de don ni ye kuma sugu ye da kɔnɔ bi k'e bɛn'o fɔ ne ma voilà n bɛ fɛ ka min f'i ye siranin ko de don sabu bi cɛ ko gɛlɛyaba in na n'i y'a ye muso b'i ban cɛ la sabu teri nafigiw de bɛ ka dɔ fɔ a ye kuma ne y'a faamuya sɛbɛ fɔ ko ne de y'i ka nafigi ye awɔ kuma ne de ye nafigi bon kuma hali sinikɛnɛ n y'a kɛ piɲɛ siranin ko tɛ an bɛɛ sen da a tɔgɔ ye kuma e ko mun siranin ko ye tasuma kami de n'i sen da i ka b'a wuli ne ta tɛ wuli a bɛ da kan fo k'a tereke dugu la an ka sigi an k'o fana lajɛ an ka lajɛ e bɛ k'i yɛrɛ filɛ jɔn ye ni siranin kelen don ka fa don i la kɛ n'a kelen don k'i kunkolo ɲagami n b'a fa sama n b'a sɛrɛn ta ka bɔ i la pewu ayi siranin ko k'e ka ne kunkolo ɲagami min b'i kɔnɔ dɛ i bɛn'o de fɔ sisan min k'i lamɛn min bɛ ne kɔnɔ k'o f'i ye n'i ko kunkolo t'i la fɛn min kan tɛ ne la a ka di ye cogo min na an ka kɛ ten tɔ awɔ est ce que e bɛ ne dɔn nka e tɛ ne dɔn i cɛ bɛ n dɔn ne ye mɔgɔ min ye a bila i hakili la ko ne mago fosi t'i la k'i dɔn i yɛrɛ ɲuman na k'i ka dɔnni nafa foyi tɛ se ne ma ne y'i dɔn ne m'i dɔn ne mago t'i la e de bɛ ne balo la ne b'e dɔn ko mun de kɛra e de tɛ nin ye e dɔnni nafa jumɛn bɛ ne kan a ɲɛfɔ n ɲɛna n k'a lamɛn n'i ma sabali walimuso tinbali k'i kɛ ko puli o tɛ ne ɲɛna foyi kuma a ka di ye cogo min na an ka kɛ ten tɔ i tulo b'a la n'a bɛnn'i ma cogo cogo an ka kɛ ten tɔ i n'i da ko kalisɔn juru tigɛli ne yɛrɛ bolo ko mɔgɔ ɲɛnama ko de don lalomaya ko de don muso ko t'i sɛbɛ ma muso ba tɛ dugu kɔnɔ n'a b'i sɛbɛ taa muso wɛrɛ ɲini muso ko tɛ yan i bɛ fa la bi n b'a don e da kɔnɔ e tɛ ne dɔn mais e cɛ bɛ ne kununama dɔn a bɛ ne bilama dɔn ne kan ka min kɛ ne yɛrɛ b'o dɔn musobakɔrɔ ka dimi don ne la kɛcogo t'o la mais ne kan ka min kɛ n b'o dɔn n bɛ fɛn yira e la i ma sigi ni fɛn min ye n bɛ fɛn yira e la min sigilen ka ja i jɔ kundama ye Mama, i ka telefoni ka sonné ne y'a ta. Ok. Tan facture de ko. Allo? Allo? Kɔrɔmuso? Ne dɔgɔnin ça va? I kan bɛ cogo la dɛ, ko a ka di. A man di dɛ. N maminɛ cɛ kalifa. A ye n bugɔ n'a tɛ ɲini ka na n faga. Ka tila tuguni k'an gɛn ka bɔ a ka so k'a tɛ ne furu tuguni ko barisa ko ne ye sunkuruba ye. Ke e ye sunkuruba ye wa? Awɔ de kɛ. E ma biri ale bɔra i ka sunkurubaya kalama. A tɛ tɛmɛ a la ta min min f'i ye kɛ i muɲu i y'a mɛn an bɛ se an ka mɔgɔkɔrɔba ma kuma ɲɛf'u ɲɛna i kɛ pewu sɔɔni sa n bɛ n'i fɛ an bɛ taga. Awɔ n y'a faamu. Ni Ala sɔnna n'i ka kuma mɛn. K'an bɛn o la sɔɔni. Kiya i bɔra nin ɲɔgɔnna la. Mun kɛra mama?
san joli furu bi de ale bɛna dɔn k'e tanti fati ko ye sunguruba ye k'ale b'o labila bilakun fosi t'a la ko ye sunguruba dɔrɔn k'o labila bibi na furu kɔni n denmuso a ma nɔgɔn dɛ tonton Kalifa jo t'o la mɔgɔ kan ka ka muso bonya de i ni muso mana kɛlɛ togo o togo i mana fɔ muso ma ko muso ye sunguruba ye e n den cɛ ɲɛnama si de ka kuma man kan tɛ ka kɛ ne cɛ o cɛ b'i yɛrɛ kalama i man kan tɛ ka nin kuma sugu fɔ muso ma wa mama o dɔrɔn tɛ dɛ wa i t'a dɔn i denmuso bɛna kɛ mun ye sini a kɔni t'o dɔn dɛ tiɲɛ yɛrɛ la cɛ ɲɛnama kɔni tɛ muso dɔgɔya togoya si n denmuso tiɲɛ na i ye tiɲɛ kuma fɔ nin ye Ari, somɔgɔw ana maramu karamase basi t'i la basi bɛ n na ni mun ye se tɛ e yɛrɛ de fɛ yen mais ala ka teli n'a ka ciden an bɛɛ la ni terikɛ de bɛ ɲɔgɔn na ala n'ala kira nuru fana ye mun kɛ ne la ŋɔ tuguni nuru tun i dagawuli kɛ dogo kuma awɔ ni ne ni kuma se ɲɔgɔn ma o don ne de bɔtɔla dugu kɔnɔ ne ni kuma bɛ ne de b'a fɔ n bɛ adamadenya foli kɛ kuma ye ne yira diɲɛ na de diɲɛ lajaba sugu bɛɛ tɛ ko kuma ma min dɔn da ne kan ne i ka nin miiri neni na neni tɛ neni bɔrɔtɔli tɛ bɔrɔtɔli dɔgɔmali tɛ dɔgɔmali kuma ma min da ne kan a don ni dabali banna de mun ne ile ni kuma se ɲɔgɔn ma sa ne y'a ɲɛ f'i ye kɛ fɛn min tɛ da la ne terimuso sirani o sirani ko dɔrɔn de don ko ne de bɛ naafigiya la ko k'ale ni sirani bila ɲɔgɔn na ko sinon ko ne tɛ ko sirani bɛ sɔn ale la ale kan ka o ko sugu kɛ ne la ɲɛ min fɔ ne ɲɛna i bolo da dusu kan i kana n'i ta kuma la ko ninnu fɛ i k'a lɔ sirani ko in bara fakisɛ bilen yɛrɛ le wuli kuma la ne n'o de fɔ a kunkolo tiɲɛnen de kuma kunkolo tiɲɛnen i bara kuma ye hali kari kɔnɔ a ye tagamala kelen i y'a sɔrɔ a y'a dale sirani ile ta kɛlen mankan ile ta kɛlen a ye mankan dɔrɔn kɛ o ne ta jugalen n'o de a y'a ta lase e fɛnɛ ma kuma tola ala yala la ka sirani ko kuma b'a da ka wari ne sɔrɔ labaradiya a wale ka sirani ko kuma fɔ ko sirani kan ko a bɛ hakilina miiri kɔfɛ a di jaabi d'a ma kuma bɛ to la ka dɔn kɛ ne yɛrɛ wulila an ye dɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ an tilalen ne le ka kuma kulonkɛ kuma fɔ kuma ɲɛna n kuma n ko ni sirani ko k'a taara don hali ne kun ka n'o fɔ a barika ala kuma bara wuli k'i jama nin ma k'i jama ma k'i pɛrɛn kunna k'i to la k'a tigɛ sen sigilen ma k'a tigɛ sen e ma kuma kunkolo tiɲɛna koyi i kɔni k'a lɔ a ye kɛla kɛ min na ne tɛ ayi n b'i dɔn a bɛ kɛ mɔgɔ min ma fana ye a bara bolo se ma n wulilen ka kuma minɛ ni ka giw ka kuma ta ka segin kan na layila a tolen kan na a ye kule la a ko ko mamadi i kana n jigin dɛ ne kan jigin ni min faga depuis a k'o fɔ a ba kɛlen ne m'o di n bilen n k'a dɔn kan na ka boli daminɛ ne de ni wale sɛnɛ kogo min man da kɛ ko kun giw ka boli ka wari kogo wɛrɛ ma ka ko kun giw kan to la ka kuma rabuli ka rɔbuli fo a yɛrɛ sigi ni hakili ɲagaminen kan na jama ka sɔrɔ k'an deli n ka yɔrɔ di ne ka n kelen ka kuma di n'i ye pusɛri wulitɔla y'a fɔ ayi ni ala di ala kɛlɛ ko Usain Bolt fugari sentigɛ ka di ni bɛɛ ta ye a bɛ nin dabaya la han fugari belebeleba de don nka n ye min fɔ ɲɛna a kɛ ala ye kuma nin kana fɔ i cɛ ɲɛna e ko ten a bara min f'i ɲɛna n'i k'a fɔ nuru ɲɛna a kɛlɛ di juguya ni nin bɛɛ n b'o dɔn o de la n nana se ma n ko n bɛ pere k'a kuma f'i ye fɔlɔ yanni n k'a fɔ n cɛ i k'a lɔ an ye min kɛ ne de fɛrɛ kɛ ka kuma a fɛ n b'a n'a hakili yira ɲɔgɔn barisa fa b'a wuli a la ɲɔgɔn ɲɛ ma ni ne ko n ko a don la a don an tiɲɛna ɲɔgɔn ye dɛ i hakili bolo da dusu ka kana dimi i bɛna kuma faamuya ale l'o di an kɔnɔ i ce k'an dɔn o la wa ni wala i na foli fɔ i la dagabanaden ye Assalamu alaikum musokolo. Wa alaikum salam kia. Mami, dume kuma le yelema. Ne fo fato. Ayi kia ante kuma na yelema de. Me ka ala wele de a be ke cogo di fonga ala wele aw ye ani badin alislame bele jeli. Nya fanya. Mami, ne le fera do. Defne ne efino. No go de ta kuma le kuma mo fi. Ebiba. Neniba sabula mogo bi teri ka jogo beta fa ka cenya
parce que jogo ɲuman t'u la o de ka sɔn ne b'a fɔ k'i kana taa kulonkɛ k'u fɛ yen juguya tɛ. N y'a faamuya nka komi e ko mɔgɔ b'i tiri ka fɛn bɛ ta f'a ka tiɲɛ olu fana bɛ se ka ne ka jogo ɲumanw ta taa yiri. O ye tiɲɛ ye nka farati ma ɲi. Ne tɛna ka laɲini ye diɲɛ kɔnɔ ka jogo jugu kɛlɛ i tɛna n ka taa kungolo k'u fɛ lala n bɛ se ka kɛ sababu ye k'u jogo juguw falen. N'i ka kumaw bɛɛ faamu i bɛ se ka wuli ka taa i k'i janto i yɛrɛ la dɛ i y'a mɛn. Nga sabedi. Adi. Ne mɔgɔ tɛrɛ yɛrɛ ile la ten tɔ. Mais ne filɛ a ɲɛfɔ kɛ mun bɛ a kɔnɔ a ka di kɔnɔ. A duma. N mɔgɔ i la kɛ ne la min ɲɛ karate la ten tɔ. Ne ka cɛ jumɛn? I la karate kɛ in sa. Karatekɛla ye jumɛn? I terikɛ karatekɛla ni sa min di mɔgɔ 100 buga a ɲɛ tuguni a ɲɛ yɛlɛ tɛ o cɛ. O maître kalifa la wa? O de ko. N mɔgɔ le ala i y'a ka numéro di ma. N ko mun bɛ yen? A ɲ'a fɛ ka n dege karate la dɔrɔn ni. I ka an ye don min na duni kɔnɔ fo n ye don karate la de. Mun bɛ yen sisan a fɔ ne ye sa mun de bɛ yen mun de kɛra? Min ye yen nɔ n b'ale la o de. Kuma. I k'a lɔn musokɔrɔba kuma fa wuli kuma la k'a ta tiɲɛ k'a kɛ kelenna kumakɛla ye. Kuma b'i to a ka musoko la ka weekend kan. Subhanallah ka t'e ci ya? Kan ne laji la kuma kan ne ci. K'a fɔ tu. Ni kuma b'a ne ci n di to bila. Kuma b'a na k'i pan ka na n kama n ka na dɔrɔn to k'a kunbɛn sani du cɛ. Ka munumunu ka filima du. Mara fɔ dɔn dugu ma k'a fofon kɔ ka kuma ci k'a bila. A wulila ni k'a ta tɔ kabako le. N terikɛ. Ne la kuma ne. A kɔni ma kɛ ne ɲɛna sa mais e kɛlen ka kuma ci ka ban e don kun karate la e bɛna mun kɛ karate la tuguni? I k'a lɔn fatɔ ka ca fatɔ ka ca kuma kelen tɛ dɛ fatɔ caman de ye duni kɔnɔ n y'a kan ka n dege ka fatɔ tɔw le makɔnɔ a bɛna na n di bɛɛ fɔdon kelen kelen. N terikɛ tiɲɛ fɔ ne ye kɔnɔ kuma mɛ ti ni e bɛ ka k'i ta don karate la dɛ kuma ye e ti de e b'a fɛ ka taa don karate la walasa k'i ka juru sara. Kuma kan ne ti. E ka tiɲɛ fɔ bani. N ye min fɔ ɲɛna hali kuma segin fa sans prendre a tɛ se ne la a sans prendre kuma segin fa tɛ se ne la hali ile yɛrɛ o yɛrɛ kana n dusu la wa hali ile min filɛ i tɛ se ne la i bɛ ni kuma fara ɲɔgɔn kan n'i ma i fɔ dɔn i k'a fɔ ma. Ayi ne tɛ se anw tɛ se i la walayi e k'i bolo da dusu. I bolo bɔ n kan na. Ayi i ka sa i bolo da dusu ayi ne ye jeli sa ne ye jeli i ka téléphone di ka na n ka maître k'a ka numéro d'i ma. Ayi a ma se ayi a ma se o ma. Numéro karo. Barisa n ye yɔrɔ min na tɛ duni kɔnɔ ni n bɛ de karate la ka denmisɛnninw ɲɛ bɔ i la a ye di cɛkɔrɔba la maloya. Numéro in bɛ d'i ma sisan a numéro de filɛ nin ye. N'i y'a wele dɔrɔn i k'a fɔ ye ko Nuru terikɛ don i y'a mɛn wa? Hali m'a fɔ a ɲɛna ko Nuru terikɛ don n y'a wele ale k'a fɔ a ɲɛna ko n kɛ tɛ n dege la karate la. I b'i dege fasa e ka taa. Sisan nin taatɔ filɛ i mana nin gosi i bɛ nin faga de wa ne ma ne di nin na sisan n bɛ nin tigɛ an da don kuma na a se fɛn na a da fila kun na a yɛrɛ bɛɛ tɛ tɛmɛ bolo kuru kan cɔgɔtɔ n bɛ taa don karate la taa don a la i bɛ karatekɛlaw sɔrɔ i ɲɛ ye. Alima. Kajme vida. ¿Qué era de? Yo urge. Para acorbar esa. Acorbar jara que amagaoya. Wai be fam me fola. Aw be di timsinu ya aw yɛrɛ si ma jaja n'aw yɛrɛ tɛ n'a kɛra baw ye basi b'o la. An tɛ denmisɛnnin ye ba nɔ. Urge kajme de be. Comment ça? Anya bidi. Bibi be so. A bɛ so an bɔra k'a to yan ko an bɛna ji dɔ ɲɛnabɔ ka sigi sisan.
Akambe wala. Maudu ya kola na presi. Muso kolo nunu. De chakolo ni. Voilà, Kia. En tant que hakilla munumunu baroni doge. Ego mala dungu da mi doga nga doge. Ibado bitab mo min kan. Oh, ni taga. Bitab muhazu de kan. Papa mo gazi Eti muhazu do. Na muna muhazu fi. Ala kira ka wati sallallahu alaihi wasallam. Demsen do de kumbi ko muhazu. Don dola ni ala kira bola. O bala ka tagama. Kira ko muhazu ma ko muhazu. Comme dans la délicate d'offrir. Donc, au wati ayi ala kira lame. Donc, kira kama ko muhaj. Ni nogoya bi wati minna. Ika ala do. Ni geleya serine. Ko ala vida. Il sait ko korofon ya. Awo. Ala kira siya wale wasalam. O kun bɛ fɛ k'a fɔ muaziri ni se b'i ye kuma min na I ka adamadenw dɔn ni se t'i ye kuma min na Ala fɛnɛ b'i dɔn. Ni ɲɛ bɛ nin ladilikan in a ka kan ka to hadamaden bɛɛ kɔnɔ dɛ. Surtout anw bi sisan setigiw. Ni setigiw kun bɛ nin ladilikan in lamɛn k'a t'u kunkolo la Kia e kun ko gɛlɛya kun b'anw sɔrɔ. Gɛlɛyaw t'a sɔrɔ tan tɔgɔ. T'a sɔrɔ. Bibi. Alima. Sama membi da ilfa masa. Ibe bara la ne. An so ko fele kele no ko nyama. O la me ga arrange ko be kan. So mo ko dun. Ye u be we no. Awaka. Nyere bora kan che kolo ni eki ayi sisan no. Yere be ka koroba de. Awake anaka kuma chama. Maka diki ayire. Mo den kuma kala de kai no. Dem fen na be kuma tantore na hakili ka bu. O de kai. Écoutez. O kele no de. Ki ni kuti. O de lanna na conseil ni fi o. Asu ku meta. Ka dam ne kiya la fa korom su. Be de hakili ka di. Ne ta be fen fen duma. Imaya, o lanna na ngi ka gino ni fo nyela. Alima. Afamia sa. Ala de bi den hakili duma ndi mokoma. Ala be den hakili duma ndi mokoma. Maba o ma. Nga den kelente flate sabate. Ni yo I ba soro e fene be ka kodo ke. O bi non fo nyensa. Alima ni kote. Men fene be se ka min soro ka fi. I ga bli kuna. Ko ladam chogo nyuma fene. O be se ka hakili dia di demsenu fene ma. Voilà. Ina kunyi iko ladam chogo nyuma de. Iko gino ni no fo nyana. Kadi do ko na santerni. Wala sam fene be se ka ndem lado ni e den soro. Alima. Me se ka min fi la. Ko ni demseni be ka nyiningali kila. I kana dala gushi nyiningalu la. Chogo di tanto. E mo famia. Ma famia. Sabla be fo de ko ka den na goshi. Wala sa kana se ka dado kuma la ka kuma nyefo he. Ne bi den to no guda do kuma bela. E kon ma do mai no. Alima. Ne mi fe e ma famia. Ne ma fomi kana den dala gushi. Aka fotawla. Ne kodi. Na be ga nyiningalu kila. I kana dala gushi. Ai, ne ma famia. Sabu kuma kan nyiningali bete kele ya. Olu te kelen Alima. Ni den be ka kuma fo. O ya be ka hakilina ta di fo. I be se ka o goshi ka boada no ma ka kuma nyuma yi. Nga ni den be ka nyiningali ke. A be fe ka hakilina ne nyini. No e hakilina nyuma I bo de nyefa ina. I mangata ko o goshi ka boada ko. Iya famia. Ni kusera ka wala wala doni. O tumi sanga janye. Mina misaliya do dima. Misaliya la. E dengi afo ko ma ki koromso den ko oti den ola ibise ko gushi ka boada parce que ay kuma fo amangata ka kuma mi fo nga na ye nyininga ko ma I koromso den est ce que o e den ya o e nyininga li de o I mangata ko gushi ka boada I ba fo ide awo o e ne den wa aw be ne den awo nya fo mya sisa nga ni den nyininga li ke amangata ka nyininga li mi ke do o
o be jaabi cogo di i b'a fɔ ɲiningali jumɛn i b'a fɔ e den k'a fɔ ko ma munna e ni buwa bɛ si ni so in kɔnɔ ko olu tɔw bɛ si so dɔ in kɔnɔ e b'o jaabi cogo di o jaabi ka nɔgɔ ni denmisɛnnin ye mɔgɔkɔrɔba ɲiningali k'i la i b'a jaabi ni denmisɛnninya jaabili de a m'e ɲininka ko ma ni buwa bɛ si yan mun na k'olu denmisɛnninw bɛ si yan fɛ yan a jaabi dɔrɔn ma ni buwa bɛ si yan parce que mɔgɔkɔrɔbaw kan ka si yan denmisɛnninw kan ka si yan fɛ n'a yɛrɛ kɔrɔbayara a b'a faamuya n y'a faamuya o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko ɲiningali o bɛ wolo jaabili de la jaabili fɛnɛ o bɛ wolo faamuyali de la ni denmisɛnninw ye ɲininka ne y'u dala gosi u tɛna se ka jaabi sɔrɔ n'u dun ma jaabi sɔrɔ u tɛna faamuya sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la nin ka ɲi ta n b'i to yen k'i ka baara kɛ problème foyi t'a la k'an bɛɛ siɲɛ wɛrɛ ka se n'i ɲuman ye o la Wala Sirani. Ada tu Rena. Mamadi. Komedi. Ça va. Masih tidak. Oh. Kana tena. Ba. Akale fama dia. Kela. Sirani. Ne ya feki imanye nga chidoro. Bokadi. Aduma. Ayo. Nga aduma nye fene ga tuen fonya. Ala sama. Logo ile bara munege kumala de. Ko kuma wa? Ne ma fosi de kala. Ile mafusi ke kumaro. Foi dengele. Nga ila ko fala mami kumaro te abrate madanga. Ko fa. Kuma ni mo di nyondo na ko yekare ko na lela kuma le ada ko. Su Sirani kle Sirani. Kele Sirani yura minge kuma le ta kele yo fo molu nyana sa. Mama di ma foi dengele de kuma la. Ko kuma ay mu fo. Kuma ya kan molu kele dun ko na la ya no lela koro. Kuma reka ko ne aye ile na lega ko tika sega nyana ko mogol le kama. Como gawa? Ma Johnny kunya fa kunini kuma ka kunya na bola. Ekile ma son kuma law. Koni. Akoni akile mbara de he. Kama suru kuma bara ne re mi fle kuma bara ne kele ile la koro. Kuma ka ekele ta terike ya. Teriya kuma to no koro. Ka ba iterum so ere abaro fene kele. Nga kele neta mro irala yoroni kele ngwa atikela nero. Nga irala le ngwa gwangri mambuti edi. Bebo dong. Atikela nula. Bebo dong. Ira nyebala. Ni okomi ndam nyebali. Ali bika mo kele. Don ne dula ni ko ina. Afa te fakali ke sira ni gola. Ngoni akogwala mangoni ngolo. Oni mai muye. Ne beto ndiro la. Nyemi fole yana. Ili frege di kuma fe. Ni kon bado na ko bin togola. Ne do ta kuma ko la tuguni. Atikela ti. Ini kuma ba nyoye frele ke yekuma fe. Aya kan ko ke tom na kani hagli la de sna ni mota na nya dun ko no. Ala sona. Na nyo ko ni kuma fe. Ale lodi. Basite. Ni beta ngashila. Ala sona. Idi hagli toro ha. Ni ala sona. Kia? Papa. Il faut faire le nouveau cabine. Mon neveu là. Faut être là. Et tu as tout le monde là bien. Ni la gute tra fleur. Ici qu'il faut là. Sani kata tout le monde là. Antanga hakili jaga bot lu ndone kebi. Papa. Me play ba kere. Aide. Ne preta ke bide. Sabula dongodo ne prede ba ke. Bi preka ke. Papa. Ninga klendo le ne bo. Muna toni bago ba fo. Ko ai sango prepeda. Kasoro ka duguma kuruda. Ya ningo ne ninjabi ka no kujudu. Ngani ta ke de ire de bi ka jabi ke. Basa. Ni ala kunye duguma kuro prepeda. Amado kuma fo. Ko ala jura duguma kuro prepeda. Kasoro ka sango rudla. Ole yake. Ala sango prepeda. Kasoro ka duguma kuruda. Ika jabi nyina kusbe ni ere de kuma jabi. Ngakia nyiningali kilimbini fana bulu ka tengwila. Papa. Neko muna mo ba fo. Kom had madin tim rodda. Ko kilina senfla. Muna mo ba fo ka madunte mo roda ko kilina senfla.
Basa, mɔgɔ mana mɔgɔ dan cɛya la, I t'a tigi da cɛ juguya la. Mɔgɔ mana mɔgɔ dan jɛnya la, I t'a tigi da sunya la. Ala ye bɛɛ sɔn fɛn dɔ la, mais a se ka I sɔn a fɛn kɛra siɲɛ 2. Nin de ye I ka kuma ye jaabi yɛrɛ yɛrɛ de. Kiya, sisan I bɛ taa so kɔnɔ, I b'i ka kaye ta. Sanni I ka taa tulonkɛ la, I bɛ leçon de ta fɔlɔ. Hali n'a kɛra miniti 30 ɲɔgɔn na, I bɛ sɔrɔ ka kaye bila I bɛ taa tulonkɛ kɛ. Wuli ka taa tulonkɛ. Nse somɔgɔw dun o bɛ yen nɔ I fa ni ba dun o ka kɛnɛ Kiya bɛ yen nɔ ayi Kiya tɛ yen ne taara bila a fa n'a ba fɛ yen ne ma ko le tun bɛ Kiya la o ka di awɔ jericɛ dɔ de kuma dɔ fɔ ne ɲɛna o ko mɔ ko ne ma ko Kiya bɛ se kuma na o ko ne nana Kiya kɔ k'a bɛ se ka kɔrɔ fɔ ne ɲɛna cogoya min na Kiya kɔni don o don mɔgɔw bɛ na a nɔfɛ de komi n kun tatɔ don n terimuso fɛ yen ci la an ka taga n bɛ ɲa I ma k'i bila o fɛ yen nɔ I ni ce ne ba o bɛ diya n ye Tiɲɛna Mamadi I ka nin kuma in nin ye tiɲɛ ye mais Mamadi fɛn kelen bɛ ka n dabali ban ko n bɛnkɛ den kuma k'a ni n ka denni bɛ ɲɔgɔn fɛ den de b'o f'i ɲɛna ko tuguni n y'a kuma bɛ mɔgɔw da de dɛ Solo I bɛna kuma o kuma bɛ mɔgɔw da kana da o rɔ ni yɛrɛ ye ɲɛma fɛn o fɛn ye kana da la kana mɔgɔ kuma minɛ k'a fɔ k'i de baara kɛ n'o sinon I tɛ kojugu k'i yɛrɛ la n b'o de f'i ɲɛna bi fasa ne yɛrɛ min filɛ ten dɔɔni ne m'a kuma mɛn ah bon I ka lɔgɔ ne ni kuma kɔni suni kelen ye ɲɔgɔn fɛ mais ma fɛn dɔ faamu kɛ o kɛ ka denni yɛrɛ ɲininka a t'a da don kuma in na quoi a tɛ kuma in jan bolo quoi ale n'o de e ka kuma min fɔ ta hali n'a k'a sɔrɔ k'o ye tiɲɛ de I b'a denni ɲininka a t'a kuma tɛ e bolo I b'a ye muso la o de ka ɲi nɔ e ko tɛ yan walahi sabula I y'a sɔrɔ la a t'a fɛ ka balimama le bila ɲɔgɔn na e ko tɛ yan nka n ye min fɔ ɲɛna an ye nin kuma nin yɛrɛ to yen nɔ kunu an ka WhatsApp groupe sanfɛ dɔ kelen ka débat dɔ bila yen nɔ n t'a dɔn question kelen giriman de di a kuma cayala bɛɛ b'i ta fɔ a la o ye question sugu jumɛn an la n buramuso baasi tɛ yen baasi fosi tɛ yen sigiyɔrɔ bɛ somɔgɔw tɔɔrɔ tɛ yen a y'aw sigi denbaya tɔɔrɔ tɛ yen so dun bɛɛ ka kɛnɛ n denmuso dun denmuso bɔra koyi a bɔra awɔ o tɛ baasi ye n dangarabani dun a b'i leçon ta la so kɔnɔna na n sigiɲɔgɔn de ye nin ye awɔ komi a tɛ bamanankan mɛn jelikɛ dɔ de ye kuma dɔ fɔ a ɲɛna an nana nangarabamuso ɲininka o ko de la jelikɛ ye mun fɔ a ye jelikɛ ko muso min kɔnɔna ka ɲi n'a ye a kɔkan n'a ye jelikɛ y'o de fɔ a ɲɛna o kɔnɛ an ti Kiya kɔnɔ o la n b'o jaabi muso min kɔnɔna ka ɲi n'a kɛnɛmana ye o de ye muso ye n'i y'a ye kɛnɛma I b'a sɔrɔ mobili ɲuman t'a bolo soit moto ɲuman t'a bolo a don fini tɛ bazin riches ni fɛnw ye nka n'i taara so kɔnɔna na n'i y'a kɛ ye I b'a sɔrɔ lafiyaba bɛ cɛ kan parce que a b'a cɛ ladon ka ɲɛ cɛ minɛnen don ka ɲɛ o de ye muso ye min so kɔnɔna ka ɲi ka tɛmɛ a kɛnɛmana kan jelikɛ kun b'a fɛ ka o de fɔ a ye o diyara n y'a faamuya sisan I kun ko de kuma filanan ɲininkali filanan cɛ min
miniji ka ca n'a koliji ye jelikɛ y'o de fɔ a cɛ ma. jelikɛ y'o fɔ nin cɛ ma. awɔ. cɛ ni miniji ka ca n'a koliji ye. aa cɛ n buramuso ni kuma in ɲini ka na n kamana gan dɔɔni dɛ. nin ye kamanagan ko ye koyi a y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna ne yɛrɛ ma dɔn fosi sɔrɔ a la komi nangarabamuso in fɛn caman jaabi b'ale bolo an t'a kɔnɔ. mɛ nin bɛ sɔn k'a yɛrɛ kamanagan dɛ. i jɔ n ka wuli a bɛ leçon ta la so kɔnɔ. kiya n'a ya mɔgɔ b'i kɔ. somɔgɔw dun ça va i nangarabamuso an sigilen bɛ k'i kɔnɔ. kiya. An papa. i sinamuso nana ni kuma dɔ ye nka kuma in ne ka ɲi dɛ. O ye kuma jumɛn? ko jelikɛ dɔ ko muso in cɛ ma ko a miniji ka ca ka tɛmɛ a koliji kan. Papa, o kuma ka nɔgɔn ni kuma bɛɛ ye. Mais ne kuma la ka kuma fila de ɲininka muso in na. Est-ce que a cɛ nɔgɔlen don wa? A tɛ ko wa? A tɛ fini ɲuman don wa? Ayi, a gɛn de don. Ko ka gɛn a seko t'o la. Et puis fani ɲuman caman b'a bolo se b'a ye. A bɛ ko ka gɛn. N'a bɛ ko ka jɛ i ka hakɛ to. N bɛ ne ɲininka est-ce que a bɛ gulɔ min wa? Awɔ, a bɛ dɔrɔn. N'a fani nana a bɛ kɛ ne kan a bɛ ne bugɔ a bɛ ko bɛɛ lajɛlen da ne kan. O de kama jeliba ko k'a minji ka ca n'a koliji ye. Barisa a bɛ wari don gulɔ la a to ka ka denbaya labalo. I ka kuma jaabi ti nin ye. O yɛrɛ yɛrɛ de don ni jaabi sɔrɔ diyara n ye. tiɲɛ na nangarabani i ta taara ka dan kɛ. e de bɛ mun dɔn an musokɔrɔbaw t'o dɔn a tɛ tɛmɛ nin kan. An sɔgɔma ne di. Se. Somɔgɔw. Baasi foyi tɛ yen. Mama bɛ yen wa? Mama bɔra. A mɛnna dɔɔni? A mɛnna dɔɔni. I t'i sigi. N bɛna n sigi ka ɲɛma filɛ. Sabu bi ne kɔni tɛ taa tant que ni n ka wari ma sara. Ne ko e ka juru de bɛ mama la. Awɔ, ne ka juru de b'a la. A semaine fila de filɛ nin ye. A dɛsɛlen don ka ne ka juru sara. E y'a den nin ye wa? Ayi ne t'a den. Ne y'a denmuso den de. N y'a faamuya. Nin y'a san 4 de ne ni mamuso bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ. A bɛ fɛn o fɛn ta a b'a ta ne de fɛ. E dun ko k'a tɛ juru sara. Cogo di tan? Awɔ, a tɛ juru sara. Semaine fila bɛɛ a dɛsɛlen don an ka juru sara. Ne jɔ y'a fɔ a ɲɛna fɛn min man di ne ye o ye de k'an ka juru lamɛn. Ne ko ne fa n'i y'a ye san 4 bɛɛ e ni mɔgɔ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a sɔrɔ a tun tɛ juru sara est-ce que n bɛ baara k'a nɔfɛ? Ne fa n'i ka kuma digi la a ye to. Ne fɛ i b'a dɔn feerelikɛla min ka kɛko ni feerelikɛla bɛɛ yan. Ayi ne den ne t'o dɔn fo n'i y'o feerelikɛla fɔ ne ye. O ye feerelikɛla min ye. Feerelikɛla min nɔgɔya k'a ka kiliyanw ye. Ka nɔgɔya k'a ka kiliyanw ye wa? Cogo di tan? Ne m'o faamuya. Awɔ sabula n'i ye nɔgɔya k'i ka kiliyanw ye i ni ka kiliyanw fara cogo bɛ ɲɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka kiliyan wɛrɛ las'i ma.
kuma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ne den ne ko e tɔgɔ ne tɔgɔ Kiya mais u bɛ ne wele ko Kiya Nɛnimani. Kiya i b'i ka nɛnimaniya in i b'a mérité mɛnɛ ni mamuso nana i b'a fɔ a ye ko ne fɔra a kɔ a b'a mɛn. i ni ce i ka ladilikan na i ni ce. ne bɛ sira ɲini. Hey! Cɛ, Fifi. Mama! Kan bɛ min? Non, kan ba tɛ i yɛrɛ don. Min baasi foyi tɛ n na, ko bɛ cogo di? Wa cɛ ko tɛ cogo la i yɛrɛ don. E ni fama sa? Wa a kɛra fama ye. K'i tunu tan tɔ. Cɛ non ma tunu sa n bɛ yan o. Haya, ne ko an bɛ nin bɛɛ la i yɛrɛ jɔlen bɛ mun na yan? Cɛ o t'i ɲɛ sira la sa ubɛ taa ɲɛfɛ sa. Ka taa ɲɛfɛ fana. Ne yɛrɛ ci ka ca e fɛ kuma ma. Ne ko ne ye fɛn bila WhatsApp sanfɛ e ko ne ma k'a jaabi bi e bolo. Ne ma kibaruya foyi sɔrɔ a la tuguni. E ɲɛ message ci ma i tɛ n ka message jaabi. N bɛ vocal bila i b'a lamɛn i tɛ n jaabi. O tuma a jaabi t'i bolo wa? Non o tɛ an ka tiɲɛ fɔ vraiment a jaabi tɛ ne bolo mais ne bɛ se k'i ci n terikɛ dɔ ma Ali n'i sera Ali ninnu ka so kɔfɛ i bɛ ɲininkali kɛ den dɔ bɛ yen ko Kiya u b'a wele ko Kiya Nɛnimani n'i sera yen dɔrɔn i b'a fɔ ko u ka so yir'i la n'u y'u ka so yir'i la i bɛ ɲininkali kɛ ko Kiya bɛ yan u bɛ Kiya yir'i la a jaabi bɛ sɔrɔ o bolo. Mais ne t'o yɔrɔ dɔn ne. A bɛ Sido kɔfɛ n'i sera Sido yɔrɔ la dɔrɔn i bɛ ɲininkali kɛ. Karo fana t'i ka blog dɔ ye dɛ. Non o tɛ blog foyi. N'i ko ten tɔ parce que e cɛnin filɛ e ye blogger de ye. Ne bɛ sira ɲini. Ne t'i ka ca. Awɔ. Langarabani i sigilen bɛ yan mɔgɔ ma fɔ n kɔ mɔgɔ fɔli kɔ a bɔra sisan mɔgɔ jɔn cɛ janjan f'i ma k'a ka juru b'i la mama de don a t'a bɔ ne da la san joli a ne bɛ ka baara kɛ san naani bi a ne bɛ ka baara kɛ don o don ni a ka juru b'i la n'a m'i wele a bɛ cucucu k'i nɔfɛ ni ko sugu ninnu ma nin ne yɛrɛ bɛ na mama fɛ baara ɲɔgɔnya dabila est-ce que nin ka ɲi nin nɔ mɔgɔ kan ka tugu mɔgɔ nɔfɛ yan k'o tɔ ye wariko ye ne bɛ n'a to yen nin nɔ ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini ka to ka n ka sanni k'o fɛ vraiment mama ye ne tɔɔrɔ quoi. awɔ ne sinamuso ne yɛrɛ de fɔ a ɲɛna nka ne sinamuso i b'a dɔn saliŋɛla min ka k'i ko ni saliŋɛla bɛ yan. ne t'o dɔn fɔ n'i y'o ɲɛfɔ n ɲɛna. o ye saliŋɛla le ye saliŋɛla min bɛ fɛ ka bɔ jɔnya la. ka bɔ jɔnya la cogo di ta m'o faamu dɛ. sabula n'i bɛ sanni kɛ mɔgɔ kun a ye client ma ye i bɛ juru fɛnɛ t'a bolo n'i b'a ka juru sara o ye kɛlen a ka jɔn ye dɛ. ka k'a ka jɔn wa juru sarabaliya ni jɔnya bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la. awɔ n'i ma mɔgɔ ka juru sara o ye kɛlen a ka jɔn ye dɛ. cogo di ta. sabula ni mɔgɔ ka juru b'i la i bɛ sira a tigilamɔgɔ ɲɛ i b'i dogo a la i bɛ nkalon tigɛ a ye o t'i kɛlen a ka jɔn ye. awɔ o ye tiɲɛ ye o y'i kɛlen a ka jɔnya hali o ka jugu ni jɔnya yɛrɛ ye. an bɛ nin bɛɛ yɛrɛ kɔngɔ yɛrɛ bɛ ne na. ne b'o dɔn i n'i ka nɛndumaniya bɛɛ i bɛ sira kɔngɔ ɲɛ dɛ an ka taa n ka dumuni d'i ma. ne den saba somɔgɔw dun ne bɛ ka Kiya tɔgɔ dɔ de ɲini k'a ka so ye yan de. ne de don. e de ye Kiya Nɛnimani ye. ne de don. n bɛ se ka n sigi yan. sigi b'a fɛ. ne den somɔgɔw. baasi foyi tɛ yen nse ne den ne ye kalanden ye an ka dɔnnibaga dɔ de ye ɲininkali dɔ tun na n nana ɲininkali de k'i fɛ n'a ma k'i ma baasi ye. ne ba ɲininkali kɔni tɛ baasi ye ni n ka faamuyali bɛ mun na n bɛ se k'o f'i ɲɛna. n den an ka dɔnnibaga dɔ de ko
ko mɔgɔ jumɛn ja jɔlen no ala la ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan ne ba o ye mɔgɔ ye mɔgɔ min yɛrɛ b'a dɔn ala ma se foyi d'a ma k'a la soso mais ale yɛrɛ b'i jija ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa a bɛ se ka ala sɔsɔ cogo min na i ye n ka kuma faamuya ne hakili la n ye dɔɔni faamu a b'i n'a fɔ mɔgɔ min ni ala ma se k'a ye a ka taa jɛnɛya kɛ kɛnɛma mais a bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ tigɛ ka wari ɲini ka taa don musow la walasa ka jɛnɛya kɛ o de tɛ ya o yɛrɛ de don wa a b'o cogoya kelen in na mais mɔgɔ min sera ala ye ka tɛmɛ mɔgɔ bɛɛ kan o ye mɔgɔ de ye mun bɛ se bɛɛ to a bolo mais an ka ala ko ta kɛ n'i ka kuma faamuyali di i ni ce i ka jaabiliw la mais n b'a ɲini ala fɛ ala kana ne ni e an si kɛ o mɔgɔ fɔlɔ ye amina rabi awɔ n'a sɔrɔ ni kɔni ye groupe questionnement man gɛlɛya an sɔgɔma somɔgɔw baasi foyi tɛ yen i mamuso bɛ yan a taara terimuso bilasira i ni telefɔni bɛ ɲɔgɔn na dɛ awɔ n bɛ whatsapp de kan whatsapp o de ko telefɔni man ɲi denmisɛnnin bolo dɛ awɔ o ye tiɲɛ mais a bɛ dépend a bɛ fɛn min k'a la awɔ an bɛ ka hakilisigi de kɛ ani ɲininkali kɛ ɲɔgɔn na i do kɔni tɛ baasi ye awɔ n'o de don o bɛ nin tɛ baasi ye i bɛ se ka dɔ fɔ n ye an ka jouer kan a filɛ nin ye dɔ de ye ɲininkali kɛ qu'est-ce que mɔgɔ bɛ se ka k'i jugu fɛ yan o tɛ se ka kɛ o a fɔ ko jaabi b'a ka nin jouer in na jaabi b'a la wa zana dɔ b'a fɔ ko kuma jaabi ka fisa n'a yɛrɛ ye o ye tiɲɛ ye mais est ce que mɔgɔ dɔ y'a jaabi sɔrɔ mɔgɔ m'a jaabi sɔrɔ fɔlɔ mais a jaabi bɛ ne bolo i t'o fɔ n ye sabula mɔgɔ jugu de bɛ kɛ sababu ye i b'i nin dɔn ko mɔgɔ jugu de bɛ kɛ sababu ye i b'i nin dɔn ma nin kuma in faamu dɛ e bɛ fɛ ka mun de fɔ n'i y'a ye nin ye de jugu ye jugu de bɛ yen nɔ ni bɛɛ tun kɛra i nin ye o i tun t'i nin dɔn wa n'i ye mɔgɔ ta kɛmɛ sara la i b'a sɔrɔ a fanba bɛɛ bɛ don da la ka sababu jugu ye cogo di tan ne m'o faamuya sabula mɔgɔ dɔ bɛ baara kɛ ka sababu kɛ u bɛ fɛ ka mɔnɛ don jugu la o ye tiɲɛ ye komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na nafa min bɛ kuma jaabi la o tɛ kuma yɛrɛ la ne ko kiya e bɛ kilasi joli la 7e ni e tilala kalan na e bɛ sɔn ka kɛ jamana in mɔgɔba dɔ ye dɛ ni ala sɔnna a ma nka kalan bɛ dilanni de kɛ ala de b'a ka mɔgɔbaw tɔmɔ mɔgɔ dɔ bɛ kalan kɛ walasa ka kɛ dɔkitɔri ye mais ala bɛ président don o tigi garijɛgɛ la wa fɛnɛ mɔgɔ dɔw bɛ kalan kɛ walasa ka kɛ ekɔli karamɔgɔ ye mais ala bɛ sɔrɔsiya don o garijɛgɛ la nka mɔgɔ ka fisa ni mɔgɔ bɛɛ ye o ye mɔgɔ ye mun bɛ baara kɛ ka fɛn sɔrɔ ka tila ka mɔgɔ wɛrɛw dɛmɛ ka fɛn sɔrɔ o ye tiɲɛ ye i n'a fɔ an ka karamɔgɔba seko maruf coro segu amudalayi mun ye tɔn sigi tɔn min bɛ mɔgɔ dɛmɛ ka wari mara wa ka juru ta mun ni gɔrɔngɔ juru tɛ kelen ye o ye ko ɲuman ye a fɔ an feerekɛlaw an yɛrɛ tɛna taa an tɔgɔ sɛbɛnna o tɔn in na sabula bi mɔgɔ tɛ se ka juru ta k'a sɔrɔ gɔrɔngɔ juru tɛ dɛ ne yɛrɛ bɛna taa komi tile ganna dɔɔnin ni mamuso nana i b'a fɔ a ye ko ne fɔla a kɔ
sitanɛ barokɛ ɲɔgɔn ye k'e sitanɛ barokɛ ɲɔgɔn ye o tuma a bɛ fɛ ka mun de fɔ ne m'a dɔn i b'a sɔrɔ a kan bɛ e de ma ne dun dugu in kɔnɔ mɔgɔ tɛ yen ne bɛ baro kɛ mun fɛ ni e tɛ i filila an bɛ tɛ sɔn ka nin kuma sugu fɔ a dun y'a fɔ dɛ bɛɛ dun b'a dɔn ko ne tɛ se mɔgɔ ma yan jango k'a fɔ k'e barokɛ ɲɔgɔn ye sitanɛ ye a bɛ sɔrɔ a tun bɛ fɛ ka kuma wɛrɛ de fɔ e ma mun faamuya a ye nin fɔ coyi i kulo yɛrɛ i filila sa ko e bɛ baro kɛ sitanɛ de fɛ ko ne ye sitanɛ barokɛ ɲɔgɔn ye o t'o ya nka ne bɛ den dɔ dɔn ko kiya nɛntumani an bɛ taa kuma in sɛnsɛn ale la a jaabi kan ka sɔrɔ ale bolo sinon ne ma dala k'a fɔ ko an bɛ sɔn ka nin fɔ hakili bɛ na kɔni awɔ hakili b'i la bisimilahi kana filɛ tantɔ n ye min f'i y'a ka ko la o de don dɛ tan de don kelen t'a jɛ ne ba anki nse to baasi foyi tɛ yen somɔgɔw bɛɛ ka kɛnɛ i ba dun ne ba a kun bɛ yan sisan a taara min ne ba taara bɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min ala ninkɔrɔ dun don o don a bɛ na kuma jumɛn a tɛ sala ko k'a tɛna tile fɛ k'a tɛna wula fɛ k'a tɛna su fɛ Fifi. Ka ɲɔgɔn ye fana mun la Fifi kori kɛnɛya do kɔni kɛnɛya jumɛn na kan den bɛ ka mun fɔ la kɛ k'a ba taara bɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ min bɛ ala niyɔrɔ dun bɛ jumɛn k'a tɛna tile fɛ de bɛ su fɛ de I b'a dɔn ɲɛ a ye kuma in fɔ dɛ ne yɛrɛ kunkolo fununa de a bonyana ne yɛrɛ hakili ma koyi mais an nana an ka ɲininkali kɛ an tɛ taa an ka ɲininkali kɛ an ka taa ka sun kɔni an ka taa Kiya nin ye n terimuso de ye n nana ɲininkali dɔ de sɛmi la an terimuso wɛrɛ de k'o nin ma ko barokɛɲɔgɔn ye sitanɛ ye barokɛɲɔgɔn fila dun t'a la ni ne tɛ an bɛ fɛ k'a dɔn a ye kuma in fɔ ka da kun kan o de y'an si ma o diyara n ye kuma dɔnnaw b'a fɔ mɔgɔ ma ko ye sitanɛ barokɛɲɔgɔn ye o ye mɔgɔ ye mɔgɔ m'a dɔn n'i b'i ka problème f'a ye waati o waati a tigilamɔgɔ t'i ladi ɲuman kan abada a bɛ kuma fasugu min fɔ i ɲɛna n'i bɛ kɛ e de la ni ko sugu bɛ kɛ e de la kuma bɛɛ ale mɔgɔ la sugu b'i su k'i kɛ kojugu de kan n'o tigi bɛ baro min na sitanɛ tɛ bɔ o baro la a bɛ fɔ o tigi de ma ko sitanɛ barokɛɲɔgɔn i ye jaabi sɔrɔ i ka kuma na sisan n y'a faamu sisan an bɛ fɛ ka mun fɔ Kiya ɲininkali wɛrɛ tun bɛ ne bolo i n'a fɔ ɲininkali jumɛn i ko min an nana an y'i ba ɲininkali k'i la i ko k'i ba taara bɔ mɔgɔ ye ko mɔgɔ min bɛ ala niyɔrɔ dun ala yɛrɛ bɛ dumuni kɛ fo ka taa se o niyɔrɔ dunni ma ne y'a fɔ k'a taara bɔ mɔgɔ ye mɔgɔ min ala niyɔrɔ dun n bɛ fɛ k'a fɔ a taara bɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ min bɛ wari minɛ ala tɔgɔ la nka a t'a dɔn ala ko fan si la o ye tiɲɛ ye hali ni ala tɛ ka dumuni kɛ kɔni ni kɔni bɛ ka ala niyɔrɔ dun awɔ mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka wari minɛ ala tɔgɔ la
ka villa ɲuman jɔ ka mobili ɲuman san ka sɔrɔ a ma la ka so jɔ o kɔni bɛ ka ala ɲininka de faamuyali sɔrɔl'o la nka i ko k'i bɔ bɔra k'a tɛna tilegan fɛ a tɛna wula fɛ a tɛna su fɛ o tuma a bɛ na wagati jumɛn ni ne ba k'o fɔ a bɛna fitiri de fɛ fitiri ye su ni tile furancɛ de fifi an tɛ tɛmɛ ala ka ne m'a f'i ye kiya an bɛ sira ɲini n'i ba nana i b'an ka foli fɔ a ye